Balimao Anyakuma, très urgent. Très urgent, très bonne nouvelle. Et incroyable révélation aujourd'hui. Malion, révélation menake anga surasuka, ani ademamogo, ani gouvernement kura menasiki transition. Malion bi vidéo enkada partager dien avec asro. Bonne nouvelle, bié anga bidati fofolo Malion. Bié lundi 12 décembre 2022. Malion, nouvelle douman bado de bié folo. O nouvelle dumanye. Kanga surasu u taara farabugu ka taa dɛmɛ kɛ ye a y'aw kɔlɔsi réseaux sociaux kuma caman bɛ fɔ réseaux sociaux la tiɲɛ t'a caman na an ka sɔrɔsiw bɔra sisan u filɛ nin ye farabugu u bɛ ka dɛmɛba de kɛ farabugu an bɛ tila k'o kalan o tellement an ka sɔrɔsiw bɛ ka baara kɛ bi maliyɛnw kɔnɔ mara la mali nord la zone des trois frontières TECID mali armée ye bi bɛɛ kɛ bombardement de la yen nɔ donc on dit bravo à l'armée malienne o yɔrɔ fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ka ɲɛfɔ an ɲɛna tuguni an ka sɔrɔsiw non seulement ma dan o dɔrɔn ma dɛ Mopti marala anga surasu tara mɔgɔw ka misi dɔw sɔnna misi 500 ni kɔ mali surasu tara ka taa misi 500 kɔ ka taa terrorisiw bunten ka misi sɔnnen bosi terrorisiw la kana di population civile ma on va dire bravo à l'armée malienne donc malien o ye vidéo côté filanan ye vidéo côté sabanan yɔrɔ jumɛn ye malien ko ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛna kuma vidéo côté sabanan de ka san nɔ côté filanan l'inauguration des nouvelles structures de Kabala. Kabala utara kataka et structure Krojo, Kabala Université Orola. Et Premier ministre Sogel Yera Kumbebi, on va dire bravo à Maréchal Assimi. Au Yoro Temene Kofe Kabala Malion, Aïwa, Francis Keleme ka plan B de la bien contre là. Uba do Malien be Kongolo la Mali denjugu. Ani moga munu me Mali kono, nube ka Francis ka barake, uba do a be Kongolo la ko irisu ka surasu mai. Ko irisu ka surasu ku diaboliser ka ke inafo ni irisu be Mali kono u be na malien denw de faga ay kuma ina bede u be malien be jatege ka ke inafo ni irisu ka surasu be Mali kono u be na malien den be faga u be na de ke malien na u be na de ke u be na de ke donc kra malien be jabe tege malien ayaw kolosi olu ye fonce information de France be fe ka do au système kura de la malien amena kuma nouvelle durunan kan ko aywa marfa munu be Ukraine u be kana nu Afrique de yaro Nigeria président ya fo Nigeria président bora ka fo dien bengena ko marfa munu be Ukraine ku be kana nu Afrique o ye nouvelle durunay nouvelle worona anga ortem tarak fo Kidali erebelu te miri u te takasi u te ka fo ike Kidali kawye asimi ne wullabi ka taga dumuni di Kidali kawma asimi ne wullabi ka taga Kidali ortem min fengela ka taga deme febe be ke Kidali Mali gouvernement ne be ki jona be erebelu te fo ila banditisme ko il ne valent rien et pour la tourner qu'on faut qu'à Azawa Doluma. Kidali Koba Assimi fait des Maliens. Billahi Kidali Koba Assimi fait. Kidali est pris en otage par les bandits, les vauriens armés. Donc Maliens, en attendant Nambeta ambessé. Au Yoro Temeno fait qu'à la tourner Maliens. François de Beka Bobby qui plaignait que Vichère Boloufi. D'autres qui font que Vichère be mal là. Mettre là qu'à prévu là. François de Beka ta Macron a rencontré que ça ne va pas. Comme Macron, que ça ne va pas. Quand Macron va vous dire que Kouta Tiatola Fléné. À mettre là qu'il là. Une nouvelle demande en bas de France. Que bientôt l'école doctorale au Mali sera fonctionnelle en janvier 2023. Awa Moura be fait un doctorat ke awa doctorat à section mena daile Mali école so là janvier kalo menajo. On va dire bravo à Maréchal Assimi. Aïe, maro président Baranyumanke. Malien, amena kuma yoro jume fana katuguni. Ko, ubena gouvernement kura sigi. E anyemu me jeka fo mogo ka city la. Ko gouvernement kura do de bena sigi. Ko ga M5 ministre munumbe no. Ko go lu boye ko ga nani adema mogo yi. Aye kuma ina mede. Ko ga M5 ministre munumbe gouvernement na. Ko go lu boye. Adema muye Mali faga. Adema muye France wele kana Mali ci. Adema munu nyanga armée ci. Ko adema de bena do gouvernement kono ani surasu dron ko me ko M5 talabli sogel kelen dron ni betui agno de merci ça malien ambe tlaka bela jelin kala aw ne ambe jambala me nyoko fe donc c'est ça malien bi video en kadi révélation pas de ba kono angata ko nambeta ambesi c'est ça amena do anga grand titre de konna sanaka nyefo malien de bela jelena be qui préparer prêt parti voilà donc malien a une nouvelle fois du même fort ou ya galon tege réseaux sociaux sans fait Farabugu minena Mali armée ba Farabugu la Mali taraka Farabugu to terrorisme ya Farabugu ta patati patata chakaja maduja Mali wada sinokola an armée fleur Farabugu avec ataka dumun di population ma ibado dugu yoro bet se ka récupérer parce que banditisme be awa moga munu fara be ka fagali ka bete terrorisme yede et règlement de compte de fana be ka ke village ou la ni dote do fait ça beta marfata kata chola ba foko terrorisme do
nya fana ngo terroriste kele bana nya fana ngo asimi terroriste be gen mais malien den jugu do de fana be tuguni ko fla de be ka ke Mali kono Mali e terroriste be ban fagala bana koy mais terroriste do de be ka glan kana u bla ka Mali attaquer o be don ka body mais o te Mali yero kono no dona dro be bo ne Mali wulu no fe dro be boli ka bo o ye ka flo yi ka flana o ye ka flana yi jumenye Mali den do de be no zone fuari do de be nous ye marfa soro dro be ta bi mo do ka ko ga warmne depuis terroriste kala madame ne bengani kala be Mali la fagali kala be Mali la kaso bo ma kun fale me fagali kala la depuis terroriste ma se Mali kono donc a nya fo ngena mo vaurien den do de baba aketo munun fana ka bara ka bingani wele ta ko nyesi mo ma donc anga danga transition na anga transition be ka mun ke sécurité ro la me sika kande sur le plan sécuritaire asime munga ni président Simake mais sur le plan politique asimi kan ga revoir akan ga révision ki aka politique tabulu la ambe tiɲɛ de fɔ amena do niveau bela jelena malien ka fɔ bela jelena ambe nison jalen do bi ambe segukaw fɔ segukaw ka do minena bi anga karamɔgɔ ba no ye segukaw ka belebele sego lasana kane ambale fo ambe buye aidara fɔ depuis nyoro Ousmane Seri Manan Adara ambi fo ambe Mai Watara fo comme médaille dira Mai Watara mabi bravo à Imam Mai Watara ani Imam Koita ambo fana fo tuguni donc malien amanga Mali karamɔgɔ bɛɛ fo anga sherifu dɔ yɛrɛ bɛ non Cheikh Tiame Aidara ni kabako fura b'a bolo ni furudimi fura b'a bolo diabète fura tension fura ani koko a bɛɛ fura bɛ cɛ kelen bolo sherifu kelen bolo o ye Cheikh Tiame Aidara ya ka numéro 78 78 03 03 donc malien an bɛ tɛmɛ n'an ka nouvelle tɔw ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ye vidéo a y'a partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ an bɛna don nouvelle duman fɔlɔ jumɛn kɔnɔ malien den bɛɛ lajɛlen kala mɛ ɲɔgɔn fɛ an ka nouvelle fɔlɔ ye jumɛn ye malien an b'o kɛ a dama vocalini dumanin dɔ ye donc comme Mali armée donna Farabugu malien ka taga dɛmɛ lase Farabugukaw ma an bɛna a photo yira aw la an ta tɛ dɔwɛrɛ dɛ an b'a kalan en même temps aussi an ka armée bɛ ka taga u ye mɔgɔ minnu ka misi 500 Mali surasiw ye mɔgɔ dɔw ka misi 500 de suɲɛna Mali surasiw taara k'a bɛɛ récupérer k'a bɛɛ di armée malienne ma mais yan'an ka don détail kɔnɔ ko américain ka surasiw ani Niger surasiw ani Faransi surasiw k'u ye entraînement daminɛ Mali Niger frontière la han asimaw kulo bɛ na ko américain ka surasiw américain ka base bɛ Niger américain ka surasiw Français ka surasiw Niger surasiw awa k'u ye entraînement daminɛ dɛ Mali ni Niger frontière la k'u bɛ entraînement na yen nɔ américain fana ka base bɛ yen ala sago aw sago awa an bɛ dan o yɔrɔ la n tɛna commentaire wɛrɛ k'o yɔrɔ la n ye nouvelle mun sɔrɔ o de bɛ yan a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ n bolo yan nɔ ko tɔw n tɛna don olu la olu ye sokɔnɔ kumaw ye o de kosɔn ko Asimi ma fara ɲɔgɔnkan kɛ i ka baara kɛ avec les dignes fils n bɛ dan o dɔrɔn de ma walayi maliyɛnw an ka don an ka nouvelle duman na maliyɛnw bonne nouvelle bɛ yen k'an ka armée a bɛ ka monter en puissance kɛ Farabugu mara la maliyɛnw an bɛna don détail la k'o fɔ bɛɛ lajɛlen na Farabugu an ka sɔrɔsiw taara ka taa dumuni di mɔgɔw ma a y'aw kɔlɔsi intoxication na sur les réseaux sociaux bi ye lundi 12 décembre 2022 a photo filɛ n bɛna photo bɛɛ lajɛlen yira aw la maliyɛnw a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen filɛ dɛ voilà les femmes montent en puissance à Farabugu avec plus de 500 tonnes de vivres et maloboro ni ɲɔboro o tɔni 500 Mali armée taara ka to di population civile ma malien l'armée malienne travaille ça Mali surasiw y'an balimaw di Mali surasiw y'an kɔrɔkɛw de an dɔgɔkɛw de don an k'u dɛmɛ baara bɛ ɲɛ cogoya min na tɔni 500 ye a photo filɛ jɔn ka photo ni yɛrɛ bɔ k'o yira la dɛ parce que voilà photo filɛ yan yɔrɔ la an bɛna o yɔrɔ bɔ k'o yira bɛɛ lajɛlen na san nɔ Mali u taara u ye tɔni 500 u y'o de di mɔgɔw ma a filɛ nin malien a photo filɛ nin voici les photos tɔni 500 u taara k'o de di mɔgɔw ma a yɛrɛ ɲɛ bɛ photo nin na dɛ dumuni kɔngɔ a bɛ mɔgɔ fɛn fɛn na camion de surasi camion de falen filɛ nin a ɲɛ t'u la nin a bɛɛ dumuni k'a di mɔgɔw ma ka mɔgɔw dɛmɛ an ka armée bɛ terroriste faga même temps u bɛ hinɛ malidenw na a y'a kɔlɔsi français ka intoxication na ani fasoden jugu dɔw bɛ yen olu tɛ Mali fɛ Mali ka bin o de ka di olu ye maliyɛnw an ka tɔ lamɛn dɛ an ka information bɛ yan nɔ ko bonne nouvelle voilà yɔrɔ filɛ a yɔrɔ la les femmes montent en puissance à Farabougou en aide avec plus de 500 tonnes de vivres. Attention aux fausses informations sur les réseaux sociaux. Les forces armées maliennes récupèrent, voilà, que cherchent les réseaux sociaux
sur la vie des résidents, contrairement à certaines informations, faisant cas d'abandon total des populations de Farabougou par les autorités de la transition. Des précisions détaillent sur l'apport, le soutien et l'accompagnement les plus hautes autorités à ces citoyens de Farabougou sont révélées comme suit. Avant l'hivernage, plus de 500 tonnes de vivres ont été convoyées par l'armée afin de permettre à cette population résilienne de ne manger de rien, de ne manquer de rien, je m'excuse. Pendant la même période, plusieurs rotations ont été effectuées au profit de ces mêmes populations de Farabougou par hélicoptère, par MiG-171 de l'armée de l'air pour soulager les personnes malades. Les personnes malades, elles ont fait l'objet d'évacuation à bord d'aéronefs militaires des forces armées maliennes. C'est ainsi que 9 d'entre elles ont pu rejoindre l'hôpital Nyanankoro Fomba de Ségou. Dans le même ordre d'idée, la révèle montante des postes militaires de Farabougou a convié le 8 décembre 2021 don de 34 tonnes de vivres exclusivement transportés par les moyens militaires. Par ailleurs, plus de 100 tonnes de vivres ont été offertes par les autorités et seront bientôt acheminées à Farabougou afin de soulager considérablement la souffrance des populations. Tous les moyens seront mis en place pour que Farabougou retrouve la paix et la quiétude. Barabana siksi barabla. Farabougou ka daka shinogo barabana peu. Malion, insécurité bisekana. Mais bête terrorisme yare. Parce que marfa de keleme ka futi ke fanbe. Donc barama nogo. Anga armée deme toujours. Anga armée la décourager. Malion, oro temene ko fe ka bala tuguni. Anya information dumamba do fana soro. Ko mokti marala. Ko mishi ni saga keme duruni ko Mali armée o de mine. Ko di a tigiuma Malion a sebene flé. Plus de 500 têtes de bœufs récupérées et restituées aux autorités administratives par les forces armées maliennes. Après la saisine de plus d'une centaine de têtes de bétail, le mois dernier, des mains des terroristes, les forces armées maliennes viennent une fois de plus de récupérer 500 autres têtes de bœuf. Cela s'est passé la semaine dernière au cours d'une patrouille dans la localité de Bondabougou, dans la commune rurale de Djaloubé. La remise officielle de ces animaux aux autorités administratives de Mokti s'est déroulée le dimanche hier, 11 décembre 2022, au camp de Soufouroulaye, en présence du chef de secteur 4 de l'opération Maliko, le colonel Karim Traoré, du conseiller aux affaires économiques et financières du gouverneur de la région de Mokti, Ousmane Diallo, ainsi que du directeur régional des productions et des industries animales de Mokti, Amadi Khan Diallo. Malion, a vidéo fana filɛ dɛ, an tɛ dan kuma dɔrɔn ma dɛ, anw bɛ prévu de fara yira. An b'a fɔ awa, an b'a vidéo fana bɔ ka yira la. Awa vidéo fana filɛ Malion, ala sago aw sago, a vidéo fana filɛ han. A y'a hakɛ to, n b'a vidéo bɔ ka yira la tout de suite. K'a ɲɛfɔ ɲɛna, an ka sɔrɔsiw u bɛ baara de la. K'a ɲɛfɔ ɲɛna, an ka sɔrɔsiw tɛ sinɔgɔ la dɛ. An ka sɔrɔsiw bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ, u bɛ ka kɛ anw de ka hɛrɛ sɔrɔ. Donc an ka tugu armée kɔ. Ali Asimi man di ye sa, mais k'e ka sɔrɔsi kɛ fɛ, i ka sɔrɔsi cɛ bɛ, an bɛɛ somɔgɔ bɛ sɔrɔsiya la. I bɛ taa sɔrɔ Asimi man di mɔgɔ dɔw ye, i bɛ taa sɔrɔ transition man di mɔgɔ dɔw ye, mais i bɛ taa sɔrɔ o somɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔsiya la. Adamaden kana kɛ i yɛrɛ ma jugu ye. An ka sɔrɔsiw dɛmɛ, baara bɛ ɲɛ u bolo cogoya min na. Donc o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, a vidéo filɛ nin ye, an bɛna vidéo bɔ ka yira o bɛɛ lajɛlen na, Maliens, a vidéo filɛ, voilà. À Mopti, les femmes récupèrent plusieurs centaines de têtes de bœufs aux terroristes. Ces bœufs ont été présentés aux autorités, occasion pour le chef secteur 4 de l'opération Maliko d'inviter la population à plus de collaboration avec les femmes dans le cadre de la sécurisation des personnes et de leurs biens. Idrissa Keïta. Les femmes, au cours d'une opération spéciale à Kombagadaka dans la commune de Djaloubé, cercle de Mopti, ont saisi 505 têtes de bœufs aux mains des terroristes. Ces bœufs ont été enlevés aux villageois en guise de jacat. Les groupes armés terroristes sont aujourd'hui en perte de vitesse. Ils sont en perte de vitesse en ce sens que nous venons de porter un coup à l'une de leurs sources de financement qui est de prélever la zakat sur la population ou dans une certaine mesure même de voler les biens de la population. Ces bœufs acheminés à Soufroulaye par les forces armées maliennes ont été présentés aux autorités administratives de Mopti pour les remettre à leurs propriétaires dans les jours à venir.
Les autorités ont, à leur tour, salué la prouesse des FAMA et réitéré leur confiance en elles dans le cadre de la sécurisation des personnes et de leurs biens. La Direction régionale de production et des industries animales qui est en charge de la gestion des fêtières, des éleveurs, des propriétaires de bétail. Donc nous allons mettre à leur disposition pour que cette structure-là prenne toutes les dispositions nécessaires afin que les vrais propriétaires soient retrouvés avec des identifiants bien notés. Ces actions d'éclat vont continuer quand on voit l'engagement des femmes conformément aux directives opérationnelles du chef d'état-major général des armées. Ça va être la 3e séance que nous faisons une telle saisie. Et le chef secteur 4 de l'opération Maliko d'inviter enfin ces hommes à la persévérance dans l'effort d'une part et la population à la veille citoyenne et à un changement de comportement d'autre part. Malien Bella Djeliame, on va dire bravo à Sadio Kamara, le ministre de la Défense. Merci Sadio Kamara, merci beaucoup du courage. Ah Malien, Bella Djeliame, anga surasu ye sanga anga surasu anga kanga surasu fait ça. Malien, anga surasu ye aunde, wallahi anga ke surasu fa angu dema u kabara la. Ni ala sona ma Malien, anga langini fenfen ala ba Bella Djeliame noanye, anga na décourager, anga to anga armé ko. O yoro temene ko fe kabala Malien, Bella Djeliame, anga surasu de bora kani bara ni faso de nyuman bara nyuman banke. Donc on ganga mu de kebi on de kanga wuli bi kanga surasu ka ou encourager ou be ka bara ou be ka faso de nyuman bara mi ke ku encourager o baraka wala sa bara mbe nya ubulu chukoya mina Malien amena do fasi wera jume kono ka ira Bella Djeliame ka fo anga surasu uyeni fenge ba Bella Djeliame ke o temene ko fe ka bala asimi ma da otoro ma de Malien nyo de fana sango asimi Mali kuna wolo de Mali kono ani Mali koka Mali asimi sécurité orola ye barake anga na nyogo nege mais politique orola ambetla ko fana kuma ke ka barakai mais ambe nyogo blasra ko nyogo blasra didu donc Malien ayerne anga je anga na je nyogo fe Mali surasu o temene ko fe asimi tratuguni ka anga université de Kabala o fana inauguration fenge be no président Assimi awne anga janga Assimi ka baranyuma na jeni oro fana tuguni aya keto de infrastructures pédagogiques. Cérémonie d'inauguration des infrastructures pédagogiques de la 2e phase de la cité universitaire de Kabala. C'est ce lundi 12 décembre 2022 à partir de 10h. L'événement est placé sous le haut parrainage de son Excellence, le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Don de la République populaire de Chine à la République du Mali. Ces infrastructures pédagogiques constitue la 2e phase du projet d'extension de l'université de Bamako à Kabala. Élèves et étudiants, enseignants-chercheurs, parents d'élèves et population de Kalabankoro, Kabala, Kourale et Ngolobougou, vous êtes tous conviés à sortir massivement pour rehausser l'éclat de la cérémonie. Ensemble, améliorons la qualité de l'éducation pour le développement du Mali. Mise en place terminée à 9h30. Ceci est un message du ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique. Malien Bella Djeliame sanno kwa simi be barad la ama université ama Kabala université ya ajonga oroni bode D'inauguration des infrastructures. Che ibala kaleko États-Unis a rega université une photo la jaban Kabala université photo la jaban non ngo président projet ndamina na yani Assimi ngana ngo tienfo mais Assimi bara chaman kala de ay gele ma chaman do ala Malien yo de fona seni yoro mi yana mbo fo anta odo ante nyango yiko mais ni ikada onye ndiga yoro mfana ma yambo fo ka tla ka solution dima mo mbi fe o de ba fo igani kain ni mun fana ma ya ba fo ka man abetla ka afingina mun kain wala sa o ka boye abo fana fingina mais mo ba fo kuma be ke ka fo ide mai o tigi ti fe de mo fana be ko kuma be dunu ni bala fo la non i kain abi jamu abi ma jamu o na figi de i koloso tigi la na bina do na be ta ka mo were fra ma jamu ali mo do imile ki kangara betla ka tugo tigi ko donc faisons beaucoup attention Malien ala ka nya ka dan Bella Djeliame président Assimi vraiment merci beaucoup ora te benen ko fe ka bala Malien Fransi keleme ka do système kura do de la amena kala Malien système diabolique do de be Fransi bulu amena Fransi ka système kura kala nya fana de bi video damina na Malien ay ni ka Malien Fransi keleme ka plan C de ta Mali contre la plan A ma marché plan B ma marché awa plan kura de be Fransi bulu Mali contre la Malien bien lundi 12 décembre 2022 Fransi keleme ka do système de communication do de la Mali contre la anya mebi abe réseaux sociaux ka français ka surasu
américain ka surasu ani Niger surasu non Niger surasu ni américain ka surasu ku be ka entraînement kɛ dɛ u be ka entraînement kɛ u ka yɔrɔ ninnu na o de kosɔn n b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali kɛlɛ ma hali daminɛ fɔlɔ don dɔ bɛ k'a la ni Faransi yɛrɛ tɛna kɛlɛ an bɛ taga sɔrɔ ani jamana wɛrɛ sera ɲɔgɔn ma mun ni Faransi tɛ kelen ye an tɛ Faransi dɔn Faransi de bɛ jamana tɔw pousser k'u bila ka taga jamana wɛrɛ kɛlɛ Libi kɛlɛ in na ko Faransi de ye Amérique don a la an tɛ Faransi dɔn hali bi Faransi ka kegu ni tubabu o diɲɛ tubabu tɛ diɲɛ dugukolo in kan ko Faransɛ ma kegu n'a ye ko ka intelligence kɛ ka dɔnniya d'i ma tiɲɛni dɔnniya ka adamaden tiɲɛ o dɔnniya bɛ Faransɛ la a tɛ diɲɛ siya si la a tɛ Américain na a tɛ Russie la n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ n m'a fɔ ko maramafɛn ni wari dɛ mais ka adamaden tiɲɛ k'i tiɲɛ k'i nafigiya doctorat n'i b'a nɔfɛ taa Faransi bilahi talahi Faransɛ man ɲi caman hakili la ko non kɛlɛ banna Asimi da i ka sunɔgɔ o tigiw tɛ fɛn dɔn koyi ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na bilahi talahi hali bi m'a daminɛ n ko Faransɛw ni Américains de ye Russie ci n ko Ukraine tun ye Russie dugu dɔ de u ye Russie ci ka filenkolon ci de Russie tun ye Union soviétique de tubabuw d'a bɛɛ ci mɔgɔ min bɛ o dugu belebeleba ci siran o tigi ɲɛ dɛ n'a y'a sigi k'a sinɔgɔ ko kɛlɛ banna kɛlɛ ma hali daminɛ fɔlɔ awa kɛlɛ bɛ kɛ n'a den ɲumanw de an ka taga Faransi bɛ kɛlen bɛ ka plan kura min k'an contre la Maliens a y'a lajɛ dɛ l'État français sous Emmanuel Macron continue dans sa guerre de déstabilisation. Faites attention aux informations qui consistent à salir l'image de nos forces armées maliennes. Les attaques des postes de contrôle par les bandits armés vont par voie des médias être attribuées aux groupes terroristes qui se cherchent sous le feu des forces armées maliennes, sous le feu des forces armées maliennes à travers les hélicoptères, les avions de chasse et partout. Donc, dans le seul but de nous faire croire que l'armée malienne a échoué. L'objectif de la France est de faire croire que l'armée malienne a échoué. Ils n'ont toujours pas accepté le fait que nos autorités aient décidé de mettre Barkhane hors du Mali, force complotiste engagée contre la stabilité du Mali à la porte. Une décision courageuse que nous saluons, Nos soldats sont engagés au front pour nous. Soyons fiers de nos soldats. Ils ont et auront toujours notre soutien. Vive les forces armées maliennes. Vive l'armée malienne. Vive la transition malienne. Maliens ont abela djele o mesamno. Donc à nyefo nyena. Francis stratégie urate Francis bulu. Francis kelente bara nke ko oroko so nyanya fo nyena. Malien dendo be. Ni Mali sorosu gagnena o malien dendo tafo. Ni terroristes gagnena. O debe bo insécurité be ou be insécurité tcheya sisa. Munu ye fanga perdi. Pour ko ka fanga soro olu fana ba fo ko hali bi ka kile ka fsani ni. Ka so tienta la de. Fola avion kuntambulu me bianga avion de be wuli. Mali avion de beta. Fola nanga ama anu mago be jila ministre de ukumbe tellement ou yanga armée détruit. Uban akena fa antese fena kasro ulle kelemeka hali mo yibe ga isiki ka kashi dondola ko avion cloué au sol. Asrane be frasinya, asrane be malionya. Iba jigla tige chekoroba fa. Asimi merci Shogel, merci à toute la transition. Yo de fois bela jele ngana. Nous ne nana kana monnaie bo mogola ben ala na krache. Ali avion kun seka wuli mix sara France la. Hananga sorosu be fe kataka i daji tout. Uba i sara de France la fu bu bolof la croiser. Hananga sorosu be tout non fier ubu sara Barkhane la. Mais bi Mali armée be wurule bi, il faut ventilateur. Ali songmada nanga sorosu tara bombardement ke zone de 3 frontières yorola. Ka nyefo malien on ngana décourager. Anya information do mes réseaux sociaux sans fait. Ko gao krefra la. Ko terroristes do be kataka dugu do mine. Ko dugu ka 10 millions, ko commune ka 10 millions di. Anya kuma mais c'est pas fondé. Donc, on va faire armée ngena ou kata enquête ka orola. On va faire Mali sorosu ngena ou ka bara ou kain, mais ou kata gao kerefela oro nuna, ou be ka yoro munu fo, ou ka tout kama. Awa anga sorosu tegali munkera, mokti dugu do be, ko Fatoma, ani Jiboy, o dugu damanama yoro konna do be non. Vraiment terroristes be ka essayer ka sigi ngana dondoni bo terroristes c'est ça les bandits armés be ka commencer kana yoro la dondoni donc a nyafo a nga strosu ngana ko baraka intro mais abeta mokti mara yoro na flaw ka dugu do be no ko Fatoma fla do ere ne wuli ko terroristes be ka ta olu segen trop surtout ni ya donc e fly ibe Mali fait bi segen quoi donc ambe armée fo o yoro la armée ka bara fana ngana armée ka continuer à ka bara fait Maliens anyo le fo bela jelingena anga to anga armée ko
faransi ma tila faransi ka kɛlɛ ma hali daminɛ fɔlɔ n'an bolo ko kɛlɛ in banna kɛlɛ in ma hali daminɛ fɔlɔ koyi awam ni kɛlɛ in Asimi bɛ a ka fanga ban ka kɛlɛ in to sen na Segu Tunkara bɛ sa ka kɛlɛ to sen na Segu Tunkara den bɛ wolo ka tila tuguni ka kɛlɛ in kɛ tuguni o fana den bɛ wolo ka an descendant 100 ani faransi bɛ ɲɔgɔn na fo finibɔ fo nɛrɛbɔ o tɛ fara nafara yɔrɔ farafin ɲina ka di sisan an b'an bolo fila courage ka ɲɔgɔn kɛlɛw daminɛ dɔrɔn faransi bɛna don an na tuguni o de kosɔn an kana kɛlɛ o de kosɔn an b'a fɔ président soyons justes an bɛ tila ka don o yɔrɔ la o yɔrɔ o parti tɛ nin ye ka tila k'a fɔ tuguni maliyɛnw an ka armée ni ne y'a fɔ a ɲɛna n ko Asimi taara ka taa dɛmɛ kɛ kidalikaw ye aw bɛ da la ni rebelle malangolo ninnu maliyɛnw n bɛna bɔ k'o video yɛrɛ la maliyɛnw très très urgent k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bonne nouvelle dumanba min fana bɛ yen ko Asimi de taara dɛmɛ kɛ kidalikaw ye bi rebelle bɛ kuru la u tɛ ka nafa ɲa kidalikaw ɲa kidalikaw bɛ Asimi fɛ bi ka tɛmɛ ni rebelle ninnu kan u kɛra Samba Koro sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ de ni rebelle kɛra Soso Sumangoro de u y'an tɔɔrɔ u y'an tɔɲɛ u kɛra dɔngɔrɔni dɔngoma de bilahi talahi mɔgɔ bɛ n bonya quoi n tɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ quoi n timinɛ c'est à dire ne hakili jiginna ni rebelle ninnu kɔ dɔrɔn n dusu bɛ tiɲɛ yɛrɛ ma hali u tɔgɔ fɔli man di n ye awa Asimi filɛ ka taa kidalikaw dɛmɛ bi lundi 12 décembre 2022 Asimi ne filɛ ka taa Kidali Ortem Asimi ne filɛ ka taa Asimi ne bɛ ka ji di kidalikaw ma Asimi ne bɛ ka malo di kidalikaw ma Asimi ne bɛ ka kidalikaw dɛmɛ bi awa kidalikaw bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ ni Azawadiyen kirikara ninnu kan koyi u tɛ ka n ka armée dɛmɛ u bɛ menaces fana na tuguni awa u bɛ faransi ka baara de la faransi de y'u wele ka f'u ɲɛna ko Asimi bɛ fɛ ka Kidali bɔ su la u ja wulilen bɛ en même temps MINUSMA fana taatɔla dun donc maliyɛnw aw n'an ka jɛ an ka Asimi ka baara ɲuman lajɛ Kidali an y'o de fɔ an k'an ka transition dɛmɛ en toute sincérité président Asimi a ye dɛmɛ bila ka taa Kidali non seulement a bɛ ka Ortem meublé Kidali Ortem taara Kidalikaw bɛ lafiya sɔrɔ cogo cogo la Asimi bɛ ka baara kɛ Kayi Kidali c'est-à-dire que ka taa Kidali ka taa bila fo Kayi o yɔrɔ bɛɛ centre fan bɛɛ forages bɛ ka se écoles bɛ ka jɔ Mali usine bɛ ka kɛ Mali ta ye ni Modibo Keyita bɔra la a ye jɔn ye ka nin baara modèle kɛ a Mali usine bɛ ka nationaliser bi grâce à la transition an k'u dɛmɛ an k'u dɛmɛ vraiment en toute sincérité maliyɛnw n bɛna kidalikaw ka information bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na aw ne an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Dans la remise d'un lot de postes récepteurs au chef des quartiers de la ville, l'initiative vise à mieux rapprocher les populations de leur outil de développement, à savoir la station régionale de Kidal. La radio œuvre à promouvoir la cohésion sociale et le vivre ensemble. Idrissa Djibrila Maïga. Kidal. La remise des postes récepteurs au chef des quartiers de Kidal est un acte fort qui détermine l'engagement de la direction générale de l'ORTEM, dont les efforts sont salués à plus d'un titre. Lors de notre entretien, effectivement, à l'arrivée du DG ici, et l'une des très bonnes nouvelles qu'il a portées à notre connaissance, c'est effectivement l'effectivité de la réouverture de la station régionale de l'ORTM à Kidal. Parce que on se réjouit vraiment de cette annonce au moment où cela se disait. Et aujourd'hui, à l'instant où je vous parle, je suis vraiment comblé de satisfaction parce que après la parole, c'est l'acte qui a suivi. Et c'est là. Et si ce n'était les efforts déployés par son représentant. Maliyɛnw a bɛɛ lajɛlen de ye san dɛ donc an ka fɔ bravo à Asimi donc kidalikaw de wulilen filɛ nin a y'a lajɛ dɛ kidalikaw nisɔndiyalenba de bɛ ka Asimi ka dɛmɛ kunbɛn an ka yɔrɔ lajɛ. Un peu de temps, mais grâce à Guy et grâce aux efforts des uns et des autres cumulés, nous voilà aujourd'hui devant cette station régionale qui est réouverte dans une région qui a vraiment besoin de ça. Nous saluons les auditeurs de la radio et la direction. Nous sommes heureux de son retour à Kidal car c'est un instrument de développement. Un adage dit, celui qui veut améliorer ta sauce peut le faire même avec de l'eau simple. C'est pour dire que le geste est modeste, mais combien de fois évocateur pour les bénéficiaires. À noter que la station régionale ORTM de Kidal a été réhabilitée et équipée par les hautes autorités de notre pays à hauteur de plus de 140 millions de francs CFA. Je rappelle que la station... aw ni ala cɛ Asimi miliyɔn 100 ni miliyɔn 40 de don u ka dɛmɛw ni fɛnw bɛ Kidal problème tɛ maliyɛn si ni ɲɔgɔn cɛ koyi ni rebelle ninnu ye mɔgɔlankolon de faso ci la
quand il s'entend faire un comment de forme, on va bonner benga. On a toi là mais. De Kidal émet sur les 97.5 sur Kidal et environ ou dans toute la région. Le FSI. Mali on bela jele ni esade. Bon ni asiminga baradi. Atara Kidal kaw deme koyi. Ay jidi Kidal kaw ma. Ka malo di Kidal kaw ma. Ka dumuni duma. Ka fembe duma. Fo imbangite Kidal kaw la bi. Kidal kaw la fiale me katema hali bamako kaw ma. Erebele munu me mangangolo nchira. Ou fle bamako dale fle villa baw kono. Ou ka quartier fle ne ko Kidal bugu. Aye malien jumé sele nunuma. Est-ce que Chia kelebe mali kono? Est-ce que malien metamasiki contre la? Horon kolo, mogo langolo, mogo fou nunu, mogo tonyani gala nunu. Bila idela nunu de malien de nyuma oye. Ah de bako azawad. Ah de bako dongo de ko azawad. Nte fe ka dimi do ko te fe kan dimini quoi. Bon men calme doni parce que ni dimina do ba foko dimine mando lu quoi. Donc ma essayer kan calme doni. Che rebelle nu mone ben na ko wallahi. Je n'arrive pas à me contrôler. Voilà to nga ji doni min quoi. C'est du soutien mbali do. Aya la jede marfa de bubolo ou nafa foy tuka asimie tesi dugumi récupérer ka di armée malienne ma la zone des 3 frontières rebelle de combat la ube bollay ube bolla ou bankute mali armée deme ou yere somogo wallahi asimi me ka nunu somogo de balubi ne rebelle me ka balo mali na folo de la o be ka mali na folo ta ka ta marfa ta ka mali kele nunu e mun démodélier quoi nunu e mun mo mo no awe mun mo mo quoi chaote miri doni Asimi fembe kaouye, kaka mogo tando siente la, kaka mogo sabake ministrie, ah, abe manamana kan sugu be fo, mali procureur titaka us aga mogo simine ba mogo kono, awe kumalangolo sugu be fo, mogo simase auma, mai mogo toye ko azawad, su mate miri soir ko azawad, aw danga dugu ci kele afebe malika wala ni rebelu de do. Anga rebelu ka sixième place sinon on be ka tempérament me ka bodoni quoi nte fe ko ke mogo do ko mandu yi quoi donc malien ambe Europe là ko vie chère me français malla mena periwu ira la malien billet lundi 12 décembre 2022 monu me ka kule dongo do ko vie chère mali gelera aye français ka tiabe ka kasi abe ka kuma makron fa be ni ka kasi malien aw ne anga janga chela jedro abe ka kuma makron fe a nyeji de be ka bo ay fin de dode aya ke tout de voilà mena vidéo boka la France gade aya la jere France gade ne fleka kashi voilà fleni ma femme, on gagne 4 000 € par mois. Vous savez quoi? Le 5 du mois, quand toutes mes factures, mon crédit maison est passé, il me reste zéro. C'est-à-dire qu'il me reste rien. Aujourd'hui, vous vous rendez pas compte. Mais tu vois, à la place d'une famille française, c'est horrible d'aller. Mais c'est horrible d'aller faire ses courses. C'est horrible de remplir son réservoir. C'est horrible de. Je vais vous dire honnêtement. J'avais un salaire qui me permettait de vivre correctement. Je pouvais mettre de l'argent de côté. Je pouvais partir en vacances. Aujourd'hui, ce n'est plus possible. Je suis devenu un salarié pauvre. Allah ala jede ne français do de avec akuma makro fait tellement galère be français anga jega to ala ayoro la je moi ma femme on gagne 4 000 € par mois. Vous savez quoi? Le 5 du mois, quand toutes mes factures, mon crédit maison est passé, il me reste zéro. C'est-à-dire qu'il me reste rien. Aujourd'hui, vous vous rendez pas compte. Mais tu vois, à la place d'une famille française, c'est horrible d'aller. Mais c'est horrible d'aller faire ses courses. C'est horrible de remplir son réservoir. C'est horrible de. Je vais vous dire honnêtement. J'avais un salaire qui me permettait de vivre correctement. Je pouvais mettre de l'argent de côté. Je pouvais partir en vacances. Aujourd'hui, ce n'est plus possible. Je suis devenu un salarié pauvre. Malien kuma bela jele flo nyakoro gelambe franci nanya mogo wulle ba mogo ko vie chère asimi marto tani mogo mi anyi wore ba mogo ko vie chère re ka jigo tikika donc français wera de be ka boka kule bi de français de be kule la bi ko gelambe ni ku faga bi gelambe franci bi halate mokti gelambe franci bi atali mokti malien anyo de fo bela jele na ko na mbeta mbese mali e barka jamana di mama ni ko kibe mali bi ala bi malien amena video de prévu do fana boko ira awla français de be ka bode ou ko ali sanction keleme iri ou keleme ka sanction ke iri suka ko fana jeleme frasi économique donc malien ni e frasi ka de yere de mangaye ameno woro fana boko ira la ka fo ambe woro mina ko bi mali wallahi ala mali ke barka jamana di donc malien amena ayorobo. Écoutez, c'est très simple. Soit on retrouve la voie de la raison, ça veut dire une alliance avec la Russie, revenir sur les sanctions absurdes et vraiment illégitimes qui ont été prises par l'Europe contre la Russie. L'Union européenne a besoin de la Russie pour avoir un approvisionnement en énergie à bon prix. Point.
retrouver les voies de la raison, et l'alliance franco-russe me semble être l'avenir serein de la France et de l'Europe. L'impact des sanctions a été l'inflation directement, mais pas seulement les sanctions. La politique énergétique menée depuis des lustres par l'Europe a créé la situation économique actuelle avec une inflation des coûts de l'énergie. Et ce n'est pas la Russie qui est à l'origine de cette crise énergétique, c'est l'Europe, Madame von der Leyen et toutes les mesures qui ont été prises par l'Europe. Moi, bela de l'effla, oh bela de l'Aïsano. Yo de Fayena, moi Malik Kadi, hali essence te sur là. Oh, français courante be français sangoy. Adaka fako courante be malla, awa courante be français te malla bi. Mega tien fana ko, al nega village courante te la sisa. Ala nga village la, nega village la kita, ne kita gadi. Kita courant la lumière kay français ta ibi. Kita ay kita ka ode goy. Kita courant lumière kay. Ma français be ka boliga na malla sanno, ube na baragade yake. Asimi iga visa gelade ni français mgo ka be na baragade yake malla asimi kana visa do made. Voilà, français be na malla baragade la hala teme. Mali sanu glan usine o kera Mali taye Mali sanu teta fere kofe ble o kuma Mali sanu choueni mi ka o bana pe o kuma Mali fen choueni mi ka bana jama be Mali la sanu be Mali la iranium be Mali la lithium me ka batterie glan o be Mali la aba doctorat école fra da la Mali la usine me ka daile ala ka dongo do dugu je kuma mabanwa ko Mali be na black grande puissance ou de febi le Mali sera parmi les grandes puissances me ka tche de fona les pays les plus émergents Mali bena jati grande puissance ou de faibles donc a nyefo bela jelengena anganjija alibi alaka ko noya donc amena do 6 sabana kono aya to fulonga ni appel ni voilà aya ke to de donc a nyefo malien fefebe non voilà et nebe vidéo direct de la quoi ndeni kuma kan kala mais ekoko terrorisme be ka segin ka taga dugu jumɛn na fɔ quoi mɔgɔ n b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna quoi mun de bɛ dugu jumɛn do do terrorisme bɔra Owa de Owa ani Fatomare Asimi ko terrorisme be ka segin ka taga Fatomare de ani dugu wɛrɛ jumɛn Fatomare ani Karma Fatomare ani Karma. Voilà, Fatomare ani Karma. Ani Galala. Aywa Asimi. Voilà. Président Asimi nie dugula dendo de be kangole ko terrorisme be ka siga tuwa dugula de. Mais tati kuma kan kala pour sa sécurité, mais ay malien be kala mais ko terrorisme binganingala do be ka singa ta dugu do la bien lundi 12 décembre 2022. Ko terrorisme ko Mali armée kuntara terrorisme genga bo Fatomari mais anga surasu bora dugu la dro ko terrorisme commencera ka segin damene ko Fatomari ani dugu jume ani Karma ani Owa ani Sa ani Ambri ko terrorisme ka tan dugu bela de ko dugu ni dugu dunu togo fora ko fo lu ka million duru de sara ko terrorisme de be ka fo ko ni fo ni dugu la mogo de ka million duru sara n'est-ce pas ko parce que ko de sura su wuli donc sura su abaji da be taga yoro la ha dugu la den do be ka ngole abe ta ngeti ke dugu na e be segi dugu to ka e ka dugu to fo tanto ko Fatomare ani Fatomare Karma ani Owa ani Ambri ani Sa ani Gijo abebala mali abela jele amede ok ko armée kata patrouille kani dugun na Fatomare ani Doa ani Jibo ani Karma awa armée ayo jade nimbe mokti mar kerebe dugu do de agata patrouille kani yorola ko terrorisme commencera ka na tuguni ani Yuwaru Yuwaru cercle de don quoi ko Yuwaru cercle de do ko cercle de Yuwaru donc a nyaf kube ka commencer ka kuma de donc malien ngaradar do be kan wole foyi donc merci beaucoup hein kambe la yame ok kambe karsa ante to foli kede ngaradar be fambe di awa ngaradar do de flek kan wole de abeka kuma woro na ay jole nya be terrorisme la nyera nya bu photo la aywa ko bingani galaw be ka taga ni dugu na de donc Asimi ka armée bla ka taga ye armée abe bara la ka bara ka intro mais ama nogon quoi fan fana ka to ka o demeni information do ye
Donc vraiment ni yoro de kundo kan yoro fo armée ka klito ni yoro la Maliens qu'on ambeta ambc c'est ça amra do sujet bakuru ba de kono Maliens ko adema de bena do Mali gouvernement ko la président Assimi attention bien lundi 12 décembre 2022 anya communiqué de soro selon la radio Jekafo ko adema ko M5 ministre munumbe gouvernement kono ko bana olu boye ko ku remplacer ni adema ministre yi président Assimi anya information soro neti jalagi président Assimi mbado ibe ka baranyumon ke c'est-à-dire président Assimi nete fe ka bara de ka kibulu fuyi Modibo Keita bole fangala Moussa Traoré ma Modibo Keita ka armée ci Moussa Traoré ma Modibo Keita ka usine fermé ni adema na ka dérivé no e RPM ni Azman ni URD do ni akriti patata do olde jera ka Mali entreprise be ka Mali fenyman fefebe ni Modibo Keita ya bla o ya be détruit Oma M5 keleke Oma révolution ke awa le 14 janvier Mogo jumen bora o ye M5 yere wolo anato ko kolu de genga bo gouvernement kono munu ye faso ci kolu ka do gouvernement kono ne madala ni Assimi be ni Assimi ka klata ye ninge me angala me folo ambe conseil dron de Assimi ma no ye tien yo koro Assimi be ki bla filila ante fe ka baraka tien bulu me ameli conseil Malien anga ni kuma la me radio Jekafo de bora ni kuma nyi bon olu fana ka kuma chama be tien don de voilà radio Jekafo ka kuma chama be no tien do ne rebu la me vraiment woro keni amena kala folo anga je anga la me nyongo fe folo ka joni cesiri donné do jamana de bela jere fe wele biko olu fana ma wa min ye ministre so yere do bi fara jokunda ma kakoy ni bela jele de ye jamana de bela jele se ka wasa namu gelea ko M5 ministre bi blade ya bi bla jona ke do ka ma das gude on va vous bare arrête non on des forces de changement non écoute-moi c'est les forces de changement on va au bi bla trop dit écoute-moi jamana inde boulevard ko isa abela jele kuma imesi san radio Jekafo no Seydou Oumar Traoré ngere ka mogo nyumandu o ku fona ya kala journaux de kono ko élément ministère ministériel benake ko M5 ministre ko lu boy ko kanani adema mogo yi aya la jobe adema fana to ko fa ya orla tuko mina ambe kuma nanga dalua de anga nyoro la me nyogo fe Malien Semenikala ko akuikana tika aka kadala minya ademai angana do be olu be sai kana siko fanana sabla ikadu ka wuli ka joni chesiri mingera ko sayna ikadu jamana nyemo fana yo don akuikana siga atali do ko flabo minya gouvernement yelema e ikadu keto do shogal ko kala mai gafe ni ngunya sebeni du jamo Malien bela jele kuma merci ça ko adema mogo ya attention de me ko jugu ko adema attention de me ko jugu ko adema bena sigi na transition na adema de bora ko Union européenne gana Mali deme Assimi plainte de France contre la Ouatimina adema de bora ka communiquer ke ko ça ne va pas ni aye France manga plainte mine c'est à cause de l'adema et à cause de la France aussi Mali dembe ko mananya France ga Assimi soutenu anye plainte de France contre la wala ya kumbe abuti mais wati mina meka plainte de France contre la adema boro wati kelena a communiquer be a perebu be bambulu adema bora ala mateme wati fitininga adema bora ko ça ne va pas kam magobe communauté internationale ka demela o te jowere o France di Malion awni ala cha adema ni transition deme wati mina ko mena embargo ke Malika John bora ka manifestation ke le 14 janvier. C'est les forces de changement. John Tara Boulevard la ko Abba Ibeka. C'est les forces de changement avec l'esprit M5 RFP. En B M5 RFP Deundi. Code de bena bo gouvernement kono. Ko kanani adema mogo yi. Comment me kanela yele nete kadala. Parce que mba simi fait ko djukun quoi. Mbera yele kuma ina walai. Malion. Et puis vous ba foko adema ye Mali deme. Ko adema ye transition deme de. Assimi constitution kura min glan adema ko ka ta fe adema ko constitution koro mu me ko kana nodi sema fana sigire rebel sema o sigiro communiquer kelenka wati mina kati attaquer la terrorisme tara kati attaquer ambe adema kuma kame Malion ore koso monte Assimi jalagi
Wallahi asiminte ki jalagi. Kuma yen dabali bandi. Mais radio djeka fo be kuma chama fo wallahi chama tiendi. Ça c'est clair comme l'eau de roche. Moumbe kan siga kuma ina doni. Mali ni Mali comme un gouvernement kono ko ka M5 mo be boy. Ayen kuma la mede ko ka M5 boy. Ko M5 ministre chimay. Ko Mali gouvernement be ko M5 ministre doron di may. Ko adema de kain ko adema benna. Anga ke M5 ministre ou may. Amena ni ministre wera ou ye mun kain. Mais ka parti flaton fo ko parti do ministre may. Ko fallait parti wera ka ministre la. No ken kara tien ou trahison di. No ken kara tien Assimi ou erreur badi. Wallahi billahi. C'est une très grosse erreur. A benana na krache wallahi. Parce que ne be kokele ngani kalama. Ne ba don. Ni surasi duru fefe fle a be somogo ademani RPMI. Ne ren fle ka kuma ou fe ne re somogo do ademai ntendu ka wala de. Ne somogo chama ya ademai. Mais ne te adema fe. Jamana marala. Il y a la famille politique et la famille biologique. Bon, Farafi m'a se kodi famille quoi. On a to Farafi pouvoir chamana coup d'état ou beke Farafina. Parce que nous ne mounons djera ka fanga soro. Ou bolu black refe. Ou bolu otolu ka famille quoi. On a to coup d'état ou ka cha Afrique. Ni chama na doron ou bolo ou ni mounu ye jeli kelingi odu ka famille. Alors que ni mungu ka aklata ye kelingi na yo combat ke nyoko fe odi ka famille. Ni ene se ku tungara ni ngabi. Famille mena malla oye ben de cerveau yi oye docteur Alay Bokoumie oye Shogeli oye Assimi oye Maliki Diawoyi ni ene ninga ne ka famille politique oye Maliki Diawdi ne ka famille politique oye Modibo Konedi ni ene ninga de parce que en pede tera kan baraka nyoko fe ne ka famille politique oye Shogeli oye Assimi oye Maliki Diawoyi oye ne ka famille politique parce que en pede tera kan kele ke nyoko fe mais farafin chama ma famille politique ani famille biologique Farafi chama mo oro famia. Koka M5 genga bo ministeriala koka nani Ademaye tonya munda malion ka malion metla ka lisi complet mena kala obela jelin kame. Assimi ki kolosi Adema ko ina. Mali oro ba fen be non. Mali institution ba fen be a bebe Adema de bulubi. CNT, premier vice-président, ou bien Adema Kla Moro de Boulou. Alors, Adema Moro de B, pôle économique, ou quand dossier comme pôle économique là, ou flè CNT kono, wallahi Allah, ou ya boui. Asimba dombe ka tien de fo. Tu sais, ne te nyere nogo moro no fait quoi. Ne ba simi demain, mais ne be nyere fana réservé, Malion kana tigane la dono la quoi. Parce que aujourd'hui, je suis le plus écouté parmi les vidéomans. Et le plus crédible parmi les vidéomans. Donc, et l'un des plus crédibles, voilà. Nia yefana, kodo bente son, adamade kanika crédibilité kana tien moye quoi. Wallahi. Nebe asimi fait. Mais réalité mounye, Mali institution ba fait bien bébé Adema de boulot jusqu'à présent. Justice be Adema de boulot. Ima nou toro e kasola, ambalmache nou toro fle kasola, torture sugu bebe ga daka. Bon, ouye fanga yisoro, en réalité, ou ma baraka ni fort de changement ni. Wallahi billahi. Mambu deme kwa Mali kanu koson. Tisal ni moro ime ko doye, na beka jamana deme. Jamana kanu koson, ne jamana blanc, an jamana blanc yere ka intérêt nya. Voilà pourquoi amenyo encourager ambu deme. Mais ou beka munke, wallahi billahi amay. To utara abena jiuka. Ante fe odi kake. Olu flaka ni munke ni. Moro ni ke. A benala cha abe bina wa abe binchuku chuku yara. Malien mena adema ka fin lisi complet mena bela jelen kala au nine anga jangala je nyon fe. En d'abord, anya ira dien bela jelena ka fo ambe nunu kodi Mali kodi dou dowerete. Mais malien mena kuma kili fo yana. Les deux grandes entreprises agricoles mena adema ka fin bedi phobie mena lisi phobie akabu aklima. Amo ka dama vocal doyi. Ka fo président Simingena ko gouvernement courant mena fali akana son ka fo kabe M5 boy ka Adema do o ne ka conseil ka fo président Simingena aradio je ka fo bora ka kuma ni fo 600 awa Adema im toro min da malion ka Adema keleme ka munge mena lisi fo
bilan bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna a lisi bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye n bɛna bɛɛ kala bi lundi 12 décembre 2022 Assimi ka d'an ye kojugu walayi maliyɛnw an ka nin yɔrɔ kalan fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen maliyɛnw adama k'a yira aw la k'a fɔ adama ye mun ni mun kɛ adama ka fɛnkɛ yɔrɔ jumɛn les deux grandes entreprises agricoles CNDP et CMDT o ɲɛmɔgɔba ye RPM de Assimi yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw ye dɛ an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na Assimi i bɛnkɛ dɔw ye ne yɛrɛ bɛnkɛ ye adama ye koyi mais ne tɛ olu fɛnw tɛ nin kɛ bon a ye dan o ma quoi a ye dan o ma quoi vraiment an b'aw deli Assimi i bɛnkɛ de bɛ CNDT kunna awa adama de don c'est la pure vérité RPM de don RPM baronba de don awa i bɛnkɛ de fana don awa o de bɛ adama kunna o de bɛ CMDT kunna don min na bandaw kun bɛna dafirida la olu kun tɛ yen dɛ o ye kelen ye an m'a fɔ ko maa t'i somɔgɔ gɛrɛ mais kana poste stratégique ta ka da o somɔgɔw ma quoi c'est pas bon walayi ne bɛ ka conseil dɔrɔn de di ne y'a ye farafin bɛ bin farafin ka fanga caman bɛ bin a bɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔnna sugu de fɛ i ma Alassane Ouattara ye a somɔgɔw gɛrɛ dɔrɔn ani Guillaume fara ɲɔgɔn kɔ tɔn dɔw sara dɔw tununna cogo dɔ la bon ni Alassane tɛ fanga la bi dɔrɔn guerre civile bɛ wuli Côte d'Ivoire c'est à dire n'i parents gɛrɛ i ka entreprise la n'u ka sɔrɔ u bɛ koto dɔ la mun man di jamanadenw ye nɛgɛnin t'o kɛ o tɛ se ka passer ça ne passe pas et puis clan tɛ se ka jamana jɔ quoi jamana si tɛ sɔn a ma Mali tɛ sɔn a ma diɲɛ c'est à dire mɔgɔw ɲɛ yɛlɛla nin ko ninnu ma a bɛɛ nana na kɛra cɛ CNDT ɲɛmɔgɔba o ye RPM de Mali ka nafa bɛ bɔ CNDT la n bɛn'o ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna 3 millions de Maliens o de bɛ baara sɔrɔ CNDT la plus de 3 millions de Maliens c'est un baron du RPM anw ye RPM de gɛn fanga la sisan e bɛnkɛ ye RPM ye e y'o ta k'o bila CMDT kunna n tɛ fɛ k'a fɔ mais n bɛ obligé k'a fɔ quoi pour que k'a dɔn parce que ni fiɲɛtɔ bɛ dɔn na ni min tuwa la a t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka digi la quoi CMDT ɲɛmɔgɔba o y'aw yɛrɛ ka mɔgɔ ye o de kosɔn ne tɛ ka fɛn fɔ Maliki Diaw ma ne tɛ ka fɛn fɔ Modibo Kone ma bilen ne tɛ Maliki Diaw ne tɛ mɔgɔ bɛ ka fɔ Maliki Diaw bɛ ka nin kɛ Assimi na u bɛɛ da bɛ file kelen na n bɛ ka tiɲɛ fɔ aw ɲɛna koyi n'i ye k'i ma kun mɔgɔ sɔn kan aw bɛ ɲɔgɔn bolo ça veut dire k'aw bɛɛ ye kelen ye i teri ye zon ye aw teri a su t'aw fara tile t'aw fara o kɔrɔ ko e yɛrɛ fana ye zon de ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw bɛɛ lajɛlen na ne tɛ taga moi je ne parle pas du coq à l'âne e ka ɲumanba min filɛ nin e ye ɲumanba min kɛ ne Segu Tunkara bɔra ka bɛɛ fɔ ne ye hɔrɔn de mais ni mun man ɲi hɔrɔnya la ne hɔrɔn ye mɔgɔ min ye a bɛ hɔrɔnya kɔrɔ dɔn hɔrɔn ye mɔgɔ min ye a bɛ k'i fɛ tiɲɛ de kan n'a y'i ye fili dɔ k'a b'i la di ka tila ka solution d'i ma o de ye hɔrɔnya ye hɔrɔn kolon ye mɔgɔ min ye a t'i ka ɲumanya fɔ o ye hɔrɔn kolon fɔlɔ ye hɔrɔn kolon filanan ye maa min ye a bɛ tugu i kɔ nata la n'ale bɛ dɔɔnin sɔrɔ e bolo hali n'i bɛ dɔ sɔrɔ mɔgɔ bolo ne bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna hali ne terikɛ dɔ tun bɛ yan ne kun taara fɛ n ko n bɛ taa juru ta an sigila ko Faransi kan n ko Faransi man ɲi n ko mɔgɔ bɛ Faransi fɛ n ko bɛɛ kafiri k'ale n'ale yɛrɛ n k'i kafiri n ko ne tun bɛ na juru ta n terikɛ fɛ dɛ o ka sɔrɔ gɛlɛya bɛ n na a ye Faransi supporte dɔrɔn n cira a bolo ka bɔ a ka so kɔnɔ a ko cɛ k'e ye bamanan yɛrɛ de n ko wayi non ne ka intégrité o sɔgɔn tɛ mɔgɔ bolo quoi ça c'est clair comme l'eau de roche c'est à dire jamana tɛ jɔn nkalon kan tu sais que an degera nin ko nin de la quoi a b'an jeli la ça ne passe pas et puis jamana tɛ jɔ tan quoi an ka taa fɔlɔ CMDT o bɛ RPM de bolo Mali tile minnu ye Mali faga dɛ olu de bɛ ka segin ka na Mali et puis n bɛna révélation fitinin dɔrɔn de fɔ bi n'a ma dabila don wɛrɛ n bɛ bɔ n'a lisi wɛrɛw ye tuguni deuxième mois CMDT o ɲɛmɔgɔ bɛ RPM de bolo o y'Assimi yɛrɛ bɛnkɛ ye clair comme l'eau de roche aw Assimi a dan o mati an b'i fɛ walayi an bɛ fɛ ka kɛ Afrique Sunjata di mais ninnu dabila quoi a bɛɛ ni Ala na kɛra cɛ walayi ninnu dabila ninnu b'i mangoya i b'a dɔn i ma Karim Keita a ye problème sɔrɔ i ma américain wula c'est à dire ni tubabu ye nin dossier ninnu don i contre la dɔrɔn u b'i nɔgɔ k'i goya bɛɛ ye awa maliyɛn bɛɛ fana bɛ ba i ye nin ko ninnu dabila quoi révolutionnaire tɛ nin kɛ Che Guevara ma nin kɛ Modibo Keita ma nin kɛ awa Assimi a dabila u bɛ k'i bila namasa fara kan a dabila de i ka d'an bɛɛ ye dɛ i ye Mali jɔ awa an t'i labila hɔrɔnya yɛrɛ la Assimi ne b'i fɛ ne bɛ nin fɔ bi peut-être a tɛ diya i ye koyi awa ne ka kuma mɔgɔ min tɛ tiɲɛ yɛrɛ fɛ ne tɛ se ka diya o tigi ye mɔgɔ min tɛ tiɲɛ fɛ dɛ ne tɛ se ka diya o ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna koyi ne tɛ tugu mɔgɔ si kɔ nkalon kan hali n'i bɛ ne balo ne bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna koyi gɛlɛya tuma ni ka ne faga n taara n terikɛ fɛ n ko n bɛ taa juru ta a fɛ yen a ko Faransi ka ɲi n ko Faransi man ɲi n ko mɔgɔ bɛ Faransi fɛ a bɛɛ kafiri a ko ala le n kɛ e yɛrɛ n ye n ka kasa kuru ka bɔ n'a ka di kana foyi di ne ma
ne o fontrege ma nyen ko do ay ngole ko no ko te nga temena ina o ne ka intégrité o ne ka dignité de awa o songote dien mo shibulu. Ça c'est clair comme l'eau de roche. Chama na au kerefe ka tegere ba fo tout est bien, tout est OK a ben na figi. Na tiena domina bubu le o beta mo wore rofe. Boné horondi. Asimini be sa horom ne be tuliya. Awa ala kini jafa dusu donné koro. I kadini mais i kan ni magne ni ka révolution trahidi. C'est la pure et simple vérité. Oye RPM taille. O temene ko fe tuguni. Ama foko Mali femba fla de be non. 3 grandes entreprises agricoles. CMDP oye o nyamoya be RPM de bulu. Obe ma million fla de dombara la. Allahu akbar. Deuxième office du Niger. Malien million chaman de be dépa office du Niger la. Awa o adema dérivé dodi o baron bado o de be office du Niger kuna. Malien Mali ka entreprise bam me malien beta ka Mali ta abebe RPM ni adema de bulu. C'est aita CNT la. CNT nyamogo deuxième personnalité ou ye adema yi. Awa meri ba febe Mali kono ni sanu be bola ni milliard business ou be ke a bebe adema de bulu. Adema na ka dérivé ou. Mali entreprise ba ou les grands étages. Wala bebe adema de bulu. Joya anga fon fere. Joya anga entreprise ou fere. Abe adema. Oh ni mumbe asimi ko kala au be bloquer ka boy. Munu be mamana kan fola mba be bloquer ka boy. Cheni be mogo de me ba de me tien de kan. Ni mogo mte tien fe i bonga lina. Ne horon ne yere wuludi. Awa ne te tukuma siko flip frapula. Ne asimi ka nyuma fo oda donné da. Domina banda kumuna dafri asimi dala. Asimi koro kumbe a dogoni kumbe a somogo kumbe a nga on de bora. Asimi somogo de ne. Asimi somogo de aunye. Asimi somogo de bel de cerveau. Asimi somogo de shogeli. Na on be kuma tu asimi ko odo. Asimi kumbe bin. I ka famille politique, ou dit ka famille, il ne peut pas faire. Mais nous, les Noirs, on confond la famille politique et la famille biologique. Voilà pourquoi on traîne derrière toutes les races du monde. Ne taille sensibilisation nani la dédicane. Awa tchesi tese kane bonga sraka. Ne beka comment mon faux. Disais que quelqu'un qui, ça dit que quelqu'un qui n'aime pas la vérité, il tira ignorant, il tira jaillir quoi. Donc il fait dans la couleur de l'occasion kai. Janguna nana domina nya kidal perdre ne ngo janguna kai ngo mengo kidal bende. Après mo matlaka. Ça dit angana nya tukunga lonkan quoi. On est trop habitué à ça. A remarqué trop, d'où nafigini kadi. Ali muso flabe chebulu, a muso men nafigia ka ode kara na muso me tien fana. On est habitué au mensonge. Awanga galombo anga ville, anga tani tien. Malion, Mali CMDT, ani office du Niger, a bébé adema na ka dérivé ou de boulou. Oye Mali nima yoro ou de. Mali et ressources minières a entreprise ba fin be a bébé adema de boulou. Mais ka tien de fa bela de lenga bi. Ali 600. Ali si sa mbe oro minabi. Ala mbe oro minabi. Koro senla ka bureau sigi do kera. Ube ka wuli. Ube ku plaigne ko président Assimi cousin dobe. Abisaka ka Assimi ten kalama. Peut-être Assimi ta kalama, je ne sais pas. Ko Assimi cousin dobe fait ka ko franga mo ko tukuni. Donc yoro ba fin be au sumo no beta. Ça c'est pas bon. Awolu dabla. Mudibo keta moke, Che Guevara moke awa o te révolution yi. Ant ka révolution a été détruit en nyana. Ni révolution détruit là, oye Sékou Toungara ka ko bané, oye Assimi yere ka ko bané ni. Ambe ka Assimi de sauver, ambe ka Mali de sauver. Awa ambe ka mun fo tiɲɛ de dun. Mamu nyen galou, mamu monan galou. Mɔgɔ min mona du kɔnɔ tiɲɛ tɛ fɔ du min kɔnɔ. Mɔgɔ min tɛ hɔrɔnya yɛrɛ définition dɔn. O tɛ se ka kɛ ni kuma fɛ. Assimi n'a bɛ Mali fɛ. N'Assimi bɛ Mali fɛ yɛrɛ de. N'u b'a dɔn a bɛ Mali fɛ. Assimi kan ka Sékou Toungara applaudir de. Ko Sékou Toungara de kariara ka nin fɔ ne ɲɛna. El Hadj Cheikh Oumar Tall. N bɛna kuma dɔ ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen. El Hadj Cheikh Oumar Tall a delila k'a ka kalandenw kɔrɔbɔ. El Hadj Cheikh Oumar Tall a y'a ka kalandenw lasigi k'ale bɛna taga hiji kɛyɔrɔ la. Ko mɔgɔ si kana seli ko fɔ k'ale na ka bɔ hiji kɛyɔrɔ la. El Hadj Cheikh Oumar Tall d'o fɔ. A ka kalanden kelen wulila. A ka kɛlɛkɛcɛ dɔ, a ka kalanden dɔ, a ka kɛlɛkɛcɛ. El Hadj Cheikh Oumar Tall c'était un guerrier. Voilà, un grand marabout guerrier. A ka kɛlɛkɛcɛ dɔ wulila ko ko ɲama ko aide ke e de ko ma ko ala ban bɛɛ sanfɛ. Ko donc kiko ka an kana seli ko non ke e man ka fɔ an ɲɛna k'an ka seli. Le fait que a ye El Hadj Oumar Tall sɔsɔ a ka kɛlɛkɛcɛ wulila k'u bɛ marifa ci cɛ la dɔrɔn El Hadj Oumar Tall ko non a kana kisɛ ci cɛ la. A ko wallahi ko nin ye hɔrɔn de ka ale de kariyara aw bɛɛ la ka tiɲɛ fɔ ne na ko donc ko aw ye ne El Hadj Oumar Tall bato ka tɛmɛ ala kan. An kana adamaden bato ka tɛmɛ ala kan. El Hadj Oumar Tall a ye cɛ wele
ko bo nyenga keleke chaw kalifa la meta hiji la kana e de horoni to sima kara ka tien fanyana awa mo be tien fina odi ni odi bi fe aya la je ou be ka président black ata film ka ni président ma bo film ka ni jamana ma kala ka shibon teke kono a benana che mais exemple demana di awma Dos Santos l'ancien président d'Angola aye fanga ke aya demuso ke milliardaire di a demuso de kera milliardaire yi Dos Santos a demuso kera milliardaire aye Angola joka ban aye Angola belle lafia 10 ans de guerre civile président wula ka jo Dos Santos ma aye fanga bla domina aya da kanumbaga udema mais u ka justice wula ka mandat d'arrêt international da demuso ka ni ga fanga ta ki ga famille bla post stratégique la mogo be bayi ma chite daila ni Vladimir Poutine ku ya a koroke na dogondo bla oro do la ni virus ku ma gen na ku manda sabaki ga fuma ko tunya mogo di c'est la pure vérité ça da nganga on doit apprendre avec le temps soyons honnêtes ante ka fokanya Modibo Keita ka tla ka ta ko ke Modibo Keita ta tekele ne tala ni mu ngo se ku tungara ka kuma ma digila baba ko bafa ti fletami ali shirimba pialen fo ou beaucoup somo fait placer mba bedon a musoloka o a termusonu a fin fo mba bedon menete mo lebu manini mais mba fuina ou sera sabaliete nere ya me bi debi net se ku tungara tlo donala bi ko be ka faka a demandi na o kedro o ya ka fanga o ya saraga de mineli o ye farasiga o ye makoronga saraga de mineli awma o ko ka M5 re bo ma bo ay président ba bulo fembe ba bulo sogale ka premier ministre nan keleni o be ka toro ka dien jahanama be da okun fo ka chekoroba bana hage mayinde ulu faramba ndiga ulu faram fa ka do tabiki nete fe hage de ka usro e baro hage fleni hage de farafin shi doya hage da toni farafin teta e ma farafin chamate shi soro jigila teke ambe jigila teke point comme de kenyona kuma be on n'a jamais sincère entre nous ne se vous tongara visa soro domina ne ba ko ne mako amali haramu ne al ne tara malla mande bay al 2014 ne tara malla 2014 ou 2015 ne tara malla ne ba ko kalte fe ne kamé parce que ne be tien jela mun fa mani malien yi quoi al ne réunion be ke ne baba fo ko ne kan ndaku ake ala kama igana kuma parce que ne galon dron ba fo o ne naturel de quoi o ne naturel de mo ko sit se ko bonne la a ne be mun fana fo ne ba fo ki era de demenay ne te mo ko détruire mais ne ye ko la mun man bila ne te kife ne te tugi ko kan quoi al ne fa ne te tuga ko na be ko do kan na mason ni fefe mane kungolo mine ne te tuga ko ne kelente fembe donde awa ne te nata bayi al ni be ne son ne be tien fingina bilay hal ne sogo yaro ne jen fembe sogo di hal ne sogo sanga dina ma bilay ni filla ne be nto iga sogo nyimina ka fonji jotenna tise tien de be jamana jongalunte jamana jo asimi ki somogo bla woro la Modibo Keita moke Che Guevara moke mogo be ki korofo de ne kelen nta fo vis-à-vis chama me ki korofo la mais ne ba fo oh e bloquera ne ba fo pour que mogo ga don awa gouvernement courant menasigi ante fe ka usumogo yalo aya ke ala kama fanga inta o kelen taye aw kelen ma kudeta ke ani mogo de jira ka kudeta ke aya ke ala kama aka miroir la je doni domina autara ibeka mine awni M5 jama de tara ibeka mine aw si kunte ki nyajo Musa Jawara nyana ni M5 kuma wuli o M5 de kara kote ba ya obulobi o M5 mo de beta kasola bi o de be lebu bi yele be kol de ma mokeri be kol de ma bi hey masa chama tle dien la ban ala ni ne mo be ka juguya ke mo la ne be yele imadi ngone mo na mamso ni mo ge buludi ne be mo do juguya la na kare ko ne mo ba fona ko boy kiski kan ni tigi la banaje 112 100 wora pere betla ko tigi chura fa hina bi mine mama le karma existe ala ko e tien di billahi mama ne juguya ke mo la ala ta toida a ben ala na krati ne mo janfa ala bilabla ne mo la bla ala bilabla ne mo mene bolo flala ala bi mene bolo flala segres fo te segu tungara la anga kenyon fe ne segu tungara ne be malien be fe a wallahi ala ne ni ka klanta te ke kelenge mais mo kalan ku ya aklidi mais iba jiji do ye iba progrès do be na kalan ke Amerique beta kalan ke France o beta malla o beta mo toro ku niw toro kono je toyen bebe ka da aw yere kanubagaw kan bi France be ka o belendala Amerique be ka e fenge autant be ka o belendala mais aw ye danger la aw yere ta don fana he ala ka glini manda mo
ne be ka filimu lajɛ de ka filimu lajɛ de quoi a bɛɛ ni n ka diɲɛnatigɛ cɛ n bɛ ka filimu lajɛ de ne tɛ fɛ ko k'aw sɔrɔ walayi aw ka di ne ye toro mais wala aw bɛ ka mun kɛ a bɛ ka mun kɛ maliyɛn bɛɛ b'a kalama bɛɛ bɛ k'aw lajɛ woni fɛ fɔlɔ mɔgɔw tɛ réagi mais walayi n'aw m'a dabila n'an y'aw somɔgɔ wɛrɛw ye ka na tuguni et puis aw somɔgɔw de bɛ na tuguni ka na devant ta tɔw ɲɛ quoi ko tɔw ka tugu olu kɔ a ye loi électorale kɛ ka EJ kɛ minnu yɛrɛ ye Mali sankɔrɔ ta k'aw kisi gɛlɛya ma k'aw kisi embargo na wagati la ka CEDEAO yɔgɔyɔgɔ ka communauté internationale yɔgɔyɔgɔ ka diɲɛ bɛɛ labɔ le 14 janvier aw m'o mɔgɔw ta dɛ a ye mɔgɔ kura dɔ de dilan k'o don EJ la ka M5 parti ba in to yen n'o bana ma Sogɛli minɛ bana jumɛn b'a minɛ an ka tiɲɛ fɔ sa adamaden tɛ gasi dɔn laban t'i ka ko la aw sira sabali ye ten aw ka di ne koyi ne bɛ tiɲɛ jalan de fɔ aw ɲɛna bilayi talayi ne bɛ tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna walayi ala donc k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna sɔrɔsiw aw tɛ ka révolutionnaire baara kɛ bi awa Che Guevara ka livre Asimi o kalan daminɛ han to i ka Che Guevara ka livre kalan Asimi mɛ sigi kuma nin kan président Asimi Che Guevara ka livre kalan daminɛ i tɛ Che Guevara ye non idéo b'i la mais aw bɛ ka génies kɛ quoi tu vois aw bɛ ka génies kɛ tu sais que n'i bɛ fɛn na i b'a la n'i t'a la i t'a la soit tu es révolutionnaire soit tu n'es pas révolutionnaire mais un pas devant deux pas derrière aw bɛ k'o de kɛ et les gens vous voient gouvernement kura min bɛna sigi a ye sabali aw kana kɛ ko et puis n'olu b'i ta fana a kɛra o de kosɔn ne tɛ walayi ne tɛ foyi fɔ Maliki Diaw ma bilen Maliki Diaw je t'aime trop walayi aw bɛɛ bɛ k'i ka côté nin défend bɛɛ bɛ ka na n'i ka woni girin aw bɛɛ de bɛ k'a kɛ n ye n tɛgɛ da bɛɛ de kisɛ kan mais n tɛ n da don a détail bɛɛ lajɛlen na aw bɛɛ de don hali Asimi yɛrɛ b'a la au nom du Dieu aw ka famille ye anw di don min na Bandaw hali don min na Bandaw wulila aw nɔfɛ n'anw d'aw défend où étaient vos frères où étaient vos tontons aw tonton kun bɛ min olu kun bɛ yɔrɔ jumɛn n'a ka famille ye anw de bon tubabu de différencier o de bɛ tubabu ani farafin cɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna walahi ne ka kuma ça peut ne pas vous plaire et puis maliyɛnw ma tila tuguni dɛ bi video in ka di fo k'a faga o de kosɔn n ye n ka temps ta ka ɲumanw fɔ ka yiraw la Asimi e ye usine jɔ maliyɛnw ye et puis maliyɛnw ka tila ka ɲɛfɔ ɲɛna tuguni maliyɛnw ko u bɛ fɛ ka na ni Adema de ye radio jɛkafɔ ye mun fɔ an bɛ conseil mun di Asimi ma Adema de an ka armée ci Adema de an ka jamana ka nagasi ka justice i ma y'aw dɛsɛlen bɛ ka procureur changer parce que aw somɔgɔ caman n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn tu sais jamana ko kana kɛ somɔgɔ ko ye cɛ ala lajɛ tɔɲɛ min bɛ hadamadenw kan bi ye lundi 12 décembre 2022 maliyɛnw bɛna révélation dɔ fana fɔ n ɲɛna bi ne kasira ne ye ninnu tɔgɔ ka fɛn bi dɔrɔn ne kasira de ka adamadenw torturer k'u minɛ aw ni ala na kira cɛ mɔgɔ minnu bɛ k'aw dɛmɛ parce que dɔrɔn hali ne bɛ ka nin kuma fɔ bi ne tagara ne ni mɔgɔ tɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a kɛ dɛ u yɛrɛ dɔ la kinna tellement ka kuma manda dɔw ya dɔw b'i dɛn ka kɔnɔna juguani dɔ k'i la c'est pas bon a ye sabali mɔgɔ tɛ ko bɛɛ kɛ walayi maliyɛnw b'anw fɛ walayi maliyɛnw b'anw fɛ i m'a ye n'aw sera an ka mɔgɔ ma maliyɛnw bɛ réagir fan bɛɛ parce que les Maliens nous aiment les Maliens savent qu'an ta ye Maliko de et puis n'i y'a ye aw fana anw de don nous sommes une équipe anw de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais kana ni mɔgɔ minnu ye Mali ci ko parce que aw somɔgɔw b'olu la kana n'o mɔgɔ kelenw ye k'a bɔ n'olu cungu anw kan ça ne passe pas et ça ne passera jamais n'a y'a kɛ dɔrɔn o kɔrɔ ko Macron ka saraka minɛla aw ma n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna walayi aw somɔgɔ tilancɛ bɛɛ ye Adema de i m'a ye a y'a lajɛ Mali CNDT bɛ Adema o ɲɛmɔgɔ bɛ Adema de bolo Mali officialiseur Mali CNDT o bɛ RPM bolo o ye Asimi yɛrɛ bɛnkɛ ye an k'o tiɲɛ fɔ tout c'est-à-dire que tous les postes stratégiques a si tɛ révolutionnaire si tɛ ka y'a si la bɛɛ bɛ ka kɛ aw yɛrɛ ka entourage de mɔgɔw tɛ mɔgɔ minnu dɔn mais n'i y'a ye révolution bɛ mɛ n ko révolutionnaire yɛrɛ de tɛ bon ni ne b'a to i m'a ye coup d'état tɛ ban Afrique bon nin n'a ɲɔgɔnna sugu de don chacun se sent trahi i ma Karim Wade i ma depuis Macky Sall ye fanga sɔrɔ a ye Karim Wade don kaso la k'a torturer parce que a fa kun dimiya b'a la o ye kelen ye i m'a ye Dos Santos depuis bɔra fanga la a denmuso u ye mandat d'arrêt international d'a kan i m'a ye maliyɛnw tɛ Karim Keita fɛ i m'a ye Mohamed Ali Tunisie président kɔrɔ in
a muso de kun keleme ka Tunisie fen be ka tayi Tunisien wula domina na muso bulla de ka dugu bla mogo mo ya ke ma famille d'abord ni fanga clair la fonie dugu bla mogo t'a fait quoi ça ne passe pas donc ne t'a conseil di parce que abe ko di en réalité si te si korofo bebi ga woni ngono adama do be tonye mogo be ta kaso la munu yere wire fawi depuis ala kade da dien kono ma komi nyogoni ere be ka fanga défend fanga be ki e toro ali ibe ka mun kumbe fanga la o ma toro min da anka amunu kunte ibe ka fe o toro kelen be ka da anka aw nana o le ka ka procureur changer munu me mogo mene non awolu toyi aw no lu yere kada aw ka mogo do no lu yere kadi o be ka adama don tonye fambe bo tonye dorna to coup d'état te ba Afrique tonye ani janfa wallahi billahi ni ala na krache o dato ateba ni justice kele u tara sita kilimere mine ani mogo munu mine na do e crise piqué ka sa kasola sita kilimeri sisoko u ya mine ka tara billahi a kamara dobe asara aba fle ne billahi kermi fla bala charama don tonyana adema no fe tiens là ningelara de ayera la joye munge mogola adema ya adama don tonye aw armée aw rebe aw ye armée mais aw ka avion munu jinna ni ay armée chirabi ngo adema ni nana kananga anga fem bet tike ka ke barama ka firi pakistani fama ne ma fo mamere ali batil da be fo jonguna de ma fe adema wulia et puis plan mun fana bu bolo tuguni ou be fere ni élection be nale mogo kele munu be CNT kono o mogo kele ngata élection na o mogo kele ngata kana CNT kelenta ka Maliki Diaw ke o président assemblée président adema be to o kofe o de plan B o de secret folen flaw ngena o de démarche be ima vidéo man tama be ku da folen biya tama be o be kule les révolutionnaires à la dernière seconde ima tama be ka fenga o doro ni du ka fo ngena je n'ai rien contre la dima. Mais n'a pas qu'à demander ce qui parce qu'au sommet boula, au sommet y andi, à ben alana krache, walai, au sommet de andi, au nom des familles politiques. On y a toi ou tara kantoni yorodoronidu. Il faut pas confondre la famille biologique et la famille politique. Ou t'es kelenge, ou t'es fala, ou t'es bala. Aya ke la kamaka ni conseil la meni, conseil drone. Asimi kadini, n'te fera foima, isama katla ki zonzan. Aya doke. A ba karsala ante fe mogo ka botuguni contrôle la quoi parce que ni man dabla mogo be bo jagwari bo ni mogo boradro ni mogo kelen jogira dro ube mogo kelen ngasa dro ube wuli dien bebe wuli contrôle la ni mi kolosi asimi ire kanu mogo de bena bo politicien munu nambe ka jorla olte na bi contrôle la de ni mi kolosi ibara mogo mi ga jugu mogo ma ibara mogo mi ibe ka bia munu yere ibe ka siki ngonde ibe ka siki on de tara M5 siki ka tlaka ibe ka bi parce qu'on n'était pas, on n'est pas, avec Karim Gagernadé on était, et puis à compter qu'à Francis ça ok, maintenant on l'a au-delà, et puis c'est qu'on nous crée un truc du même, moi là on t'a adément fait oui, ah on a adément détruit des cas, à détruire qu'à quoi bampéou, mais on a adément toi lili de dos en kuna, avec la force de dire adément ma toujours, qu'à force de saisir ma cochi, mon révolution que quoi bête autant fait, voilà la vérité. Nene Asimi sigira ka kuma nene Maliki Diaw sigira ka kuma ngo Asimi ni Maliki Diaw man tade ma fe odoni bicha o shimanga téléphone ta awane ka dignité te fale jima shita la awane te buli machine no fe nene Asimi sigira nene Maliki Diaw kuma nyoga wole le kono chien tant chien duru wallahi ala insiri nene Maliki Diaw la bene wuli c'était comme des amis mais depuis Adema ko na dans la farla parce que ne ka ligne Adema di awante ani Adema te fara nyoga ko ka tuwa ko no ya ka plan di Antala, on va pas trahir nos gens qui sont morts. Anta mort fait ça. Anta trahi de ça jamais. Donc à nyafonyana, ante bo kame Asimi contrôle là. Ante marsigi contrôle là de. Negeni, ka fogone se wutu ngara botukuni ko abakar sa ne tala blin quoi. Est-ce que tu vois? Negen me nga conseil di, ne ta conseil di. Mais mba don fana peut-être Asimi me nga conseil me. Ne be ngera don ne te mogo to don de, mogo gen diminindu. Mogo diminindu de, a ben nga jana teke che mogo diminindu. Aw so mogo be kana vrak. Munu nye révolution ke ul dinena ko ka. Sinon ne na ube kun kadi. Ne na Asimi kun kadi, ne ni me Maliki Diaw kun kadi, angu me nyogon texte, angu be baronu ke, mais depuis ne koko nyete da RPM ni Adema ka bila ou tikena parce que ne be tien di ka.
Alors moi, aujourd'hui, je suis le plus influent activiste du Mali aujourd'hui. C'est parce que j'ai gardé ma dignité, j'ai gardé cette sincérité et je suis digne envers le peuple, je suis digne envers Assimi. Je suis très fidèle envers Assimi. Al ni Assimi ni Maliki Jawa nou tike ka bon na ne bou deme. Tout deme ou re koso, tout deme ou jogo koso, mais bou deme Mali fali faso kanou koso. Et puis bou deme abe nya toya mina. Ne ta o kele, ayi, ne ta o danga fana, ne ta ala deli fanga ngabi. Mais ne ba ou deme en toute sincérité. Mais ni mou maï, mou e kone ka fara adema ni fonka ntala. Voilà pourquoi ne na o tseka gera nyona. Abe mogo munu reso kuluba, ayi ou la jetro. Moi, je suis révolutionnaire à Mokilenti. Les deux fils de ces pays qui aiment le pays, où toute l'Afrique est fière, à Chité ou Krefé. Moi, je suis révolutionnaire, je suis façon Tigakoro. Ani Adema Mokoro, ou Deun, ou Cousinou. Ali Premier ministre Koro, ou Deun, Mounou Mali Fra, Mounou Franci Wole, ou Deun be Siente Kono. Ou Betara Siente Unifon Kono. Comme Rokono Fo. Nebe Fenchaman Don, Netananda Douala. Aïe, opérateurs économiques, vous faites à côté la djé. Oh, les opérateurs économiques, à côté la djé. Hop, ambe M5 kela wati na nete mo to fokede. Mali opérateur économique donc me war dama ambe surtout que M5 na. Mais bi marché ou yele manaka ke clan courant ou di, pour nous d'incréfer ceux qui ont investi pour ce changement ont été mis à côté. Ne se retourna communiquer que saraka delay. Ne kuma yala de kamoro wole ku deli war la ngo uga M5 deme. Wallahi ala. Deli manine. Ne te taga pharmacie mangiga wardinere ma mais wallahi ne kumeni ga ke saraka dillahi ibe ka be bin domina an bulu war bana M5 waru beni ga ban ame ka delike ne re kumbe video ke me bo fan be nanyo o keleke ko hereso ne côté ne segu tungara yere ma de ayi mais moi je veux que on ni munu mo chama bolo ko ne be M5 parce que ni tien fo ba fo non segu tungara te Assimi fait ma be sogel de fait ou abe M5 de fait ne te malien fait ka te me Assimi ka jamais awanete mogo ta Assimi fait fana ne to fait mais Assimi me ka mun ke na mai Assimi ma na togo bena na tia la dondola américain nye mun fo e Karim Keita ma ko Karim Keita kumbe fanga ka naga kor la fendi ni togo dona américain nga d'ici là ani européen nga d'ici là abi nogodi et puis c'est les choses qui sont vérifiées ni nga journaux borani ni fanye fambe sakana na prévu ils sont mogo de do i benge de do daru dambele i benge de Assimi amba be kalama o muso o ministre de mu mogo ka ko fo mogo ka diagwa casque do o daru dambele muso de tu as vu daru dambele muso de do ale be ministériel ale be karani casque ko ni fo manto ici ne tenda do lula quoi mais aya donin kete ça aya to forte changement na ko je ka to ke o ne ka conseiller de na ma son fana ne aw sonao aw ma son ne ga ni ba supporter mais ne be mun fo ina dondola ne be sengere la ne te todo mais ne ngeni ba do pe malion kana so ama mais ne tienre la ne yabala ay extra bla peu ne ben tage fleli mais ne te fait ka tien ngulo kalara tro che ni fe mena nya che do be na tien na be na nya aw de ba tien ku mebe on ba nya ni buli kera aw contrôle aw ne be communication ke makoro be boka be radio ma makoro be boka be sra on de nya ataw to ko fo o de ko son amba fo yana barake dans la sincérité te kokula la barate barga do ala Assimi kadni wallahi billahi moi je t'aime trop hein mais ne mun fina suina na digira ne kuma mun fo suina ni ne ame ka digira Assimi na dron ne ba Assimi to ko bonda pew ntali to ko fo bli o koro ka fo ite tien fait quoi be ka tien de fo de ngote injigari mun me video kede mais ne ame ko se ko tungara mun fo suina ka digira président Assimi na o koro kwa ti kite tien fait be ka tien de fo quoi ne me fait Assimi ka fo de ko merci se ko tungara bilay talay ne ni de diaw makoy ate ka ne sara soro de ay kuruta ke domina ne de folo bora ka fo ngayo kuruta ke ne somogo ye ne wole ko segu tungara ko sabali kigena tu sura su kota ki tu don ngo non ngo me saw no fe ay banda fona mina domina on de wula ka sauver odo imaginez-vous yani banda ka mine aknya beke colonel buguye malien bekun banawye kaya fen beke colonel wi mais depuis banda takara ne bolongo changement mais on voit que les mêmes choses se répètent. À la famille politique ya on dit, il faut qu'à da on a. Na on a on ma da nyona dron, na ko kontro ko no ma da ona, au dalemenela, au somoro. À la famille ya on dit. Ça ne me fait ka ira ola de. Ne tate ka otoche, ne me fait ka ira ola de. Ni somoro be Assimi bi, il somoro ye forte changement dit. Parce qu'il y a on est déjà ka kobe. Il y a la famille politique et la famille biologique. Ne ta o dron dit. Et puis ne te ali moko ko ka be Assimi kele ne ba fanga kana kele. Mais ne ko on fo chuina. Ni suraso ko ka digira lela
m'a tigi haramu ka bɔ n ka vie la n t'a la tɔgɔ fɔ n da la bilen o kɔrɔ e tɛ tiɲɛ fɛ parce que ne ye mun fɔ su in na hɔrɔn ni yɛrɛ wolo olu de bɛ kuma in dɔn ko tiɲɛ don mɔgɔ min ye mɔgɔ ladiri ye a bɛ miiri mɔgɔ bɛ miiri dɛ n'o ye ne ka nin kuma in mɛn o b'a dɔn ko nin ye temps de kelen m'a jɛ bilayi talayi n ye réfléchi j'ai consulté beaucoup j'ai englobé les idées avant de venir faire cette vidéo awa président Simi aw sera sabali ye a bɛ tugu baribari fɛn fɛn la maliyɛn ɲɛ b'a bɛɛ la a y'aw tilen fali kɔ la aw tɛ ka Che Guevara baara kɛ nin ye aw tɛ ka Modibo Keita baara kɛ nin ye an ye les grands révolutionnaires u bɛɛ baara kɛ n'u ka équipe de ye a fɛn fɛn y'a kɛ a bɛɛ bɛ fanga la fo bi parce qu'ils ont travaillé avec leur équipe on ne change pas une équipe qui gagne n'i y'a ye aw bi anw de don minnu bɛ opposition na minnu ma M5 kɛlɛw kɛ olu de bɛ ka n'aw kɛrɛfɛ bi ka fanga sɔrɔ ni minnu ye M5 kɛlɛ kɛ o tɛ sini ɲuman y'aw ka fanga ma walayi o ye janfa kolokan fasa de ye awa ne b'a fɔ piyaw a bɛɛ ni ala n'a kɛra cɛ walayi aw bɛ ka mun kɛ c'est la pure et simple trahison ni kuranɛ cɛ aw bɛ janfa de la n'i ye kuranɛ dɔ mɛn bolo da n'i ye kɔntɔrɔ bɔ mɛn bolo da aw bɛ janfa de la aw y'a dabila aw sera sabali ye n'a m'a dabila bilayi jugu faransi n'a nana ni mun fɔra ko parce que n ye mun mɛn bi a ye farigan dɔɔni bila n na quoi a bɛɛ n'a cɛ anw de bɔra ka nin kɛlɛ bɛɛ kɛ hali ka aw rencontrer dama dɔrɔn o ka gɛlɛ kuma dɔ la anw kelen bɛ anw de bɛ traîner la justice ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ e nin ye maloya ye koyi hali ne filɛ ka nin mun fɔ sa makɔrɔn bɛ yɛlɛ la ka salon kɔnɔ an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ faransi b'a mɛn koyi bon faransi bɛ an ka nin kuma bɛɛ de jate minɛ k'u préparer aw contre la u b'a fɔ ko ja ko i m'a ye mun ye farafin bila siya bɛɛ kɔfɛ minnu sɛgɛrɛ fɔ an ɲɛna bi i m'a ye farafin b'a fɔ tubabu b'a fɔ kuma bɛɛ ko n'i ye fɛn di farafinw ma k'u tɛ bɛn a la nin mɛ ne maloya nin ye maloya kuma de ye walayi i m'a ye tubabu b'a fɔ kuma bɛɛ e ye cɛ u tɛ bɛn a la sa k'ali n'i y'a d'u ma u tɛ bɛn a la fɛn bɛɛ ni ne ye kuma nin mɛn walayi a bɛ ne bana de o bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ parce que an bɛ ɲɔgɔn trahir de et c'est ça qui est en train de se passer il faut que quelqu'un ait le courage de le dire haut et fort a bɛɛ nana cɛ ne ye kuma fɔ su in na n'a digira Asimi la n bɛ Asimi tɔgɔ bɔ n da Asimi ni kɛrɛfɛmɔgɔ ye n wele ko Segu Tunkara ye kuma fɔ k'a ma ɲa i tɔgɔ n b'a bila n t'i tɔgɔ bɔ n da n b'a fɔ n ko cɛ n ko nin tɛ Mali ko nin ye pate kɔlɔnba fɔ de parce que n bɛ ka mun fɔ hɔrɔnya kuma de don opérateur économique baw dɔw bɛ Mali kɔnɔ olu wulila ka nin kɛlɛ in kɛ bɛɛ b'a kalama mais olu bɛɛ denna kɛrɛfɛ bi marché bɛ ta ka di mɔgɔ wɛrɛw de ma mɔgɔw tɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ dɔn ka mɔgɔ kuraw an ɲɛ bɛ kunkolo kuraw de la quoi mɔgɔw tɛ mɔgɔ minnu dɔn bon Faransi service secret ɲɛ bɛ nin bɛɛ la u nisɔndiyalen don makɔrɔ yɛrɛ lafiyalen bɛ a b'a fɔ ko alhamdulilayi ko saraka minɛna parce que u bɛ nin de nɔfɛ o parce que an bɛ frustré quoi an b'a fɔ quoi bon hali ne filɛ ka nin mun fɔ Ivoiriens bɛ nin mɛn Français bɛ nin mɛn a Macron bɛ nin mɛn awa mɔgɔ b'aw contre la u bɛɛ bɛ tila ka espoir sɔrɔ u b'a fɔ ko le meilleur vidéoman du Mali vient même de dire ça Segu Tunkara le politologue u bɛ nin mɛn dɔrɔn ne bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛ ni ala cɛ Champs-Élysées u bɛɛ ɲɛ b'a la hali Américains ɲɛ b'a la u b'a fɔ bon a ka point faible ba de dɔn ne filɛ tan ni y'a ka point faible de ye awa tubabu bɛ fɛrɛ ma yɔrɔ min na dɛ aw filɛ ka aw côté ɲuman de yira tubabuw la u bɛ se ka aw côté yɔrɔ min dɛ aw barasakolo yɔrɔ minɛ ka bugɔti dɛ aw filɛ k'o de ta k'o yira tubabuw la bi a bɛɛ n'ala cɛ e ma ni farafin ni fɛn bɛ farafin fila ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn hali an ka baarakɛyɔrɔ la nɔ ni fɛn kan ka tila ni farafin fila kan ka fɛn tila ou saba kan ka jɛ ka fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ tɔw cɛnin bɛ se k'i jɔ ko ko farafin de don ko awɔ k'u to yen nɔ k'u bɛ k'i k'u kɛlɛ dɛ k'i kana fo b'a fɔ ɲɔgɔn na k'i kana farafin kɛlɛ dɛ k'aw to yen k'u yɛrɛma bɛ tila ka ɲɔgɔn kɛlɛ n ko nin ye maloya kuma de k'aw to yen k'u tɛ bɛn a la depuis ala ka farafin da hali ni ye arijana dayɛlɛ ko farafin a ye taa don yen farafin tɛ bɛn a la dɔ bɛ dɔ janfa dɔ juguya bɛ na dɔ kɔnɔ dɔ an ma c'est an tɛ ɲɔgɔn fɛ quoi en réalité quoi et puis an bɛ ɲɔgɔn na bila quoi mun bɛ ka kɛ nuhun togo la bi c'est vraiment honte walayi ça c'est très grave bon Macron nisɔndiyalenba bɛ bi nuhun togo bɛ kaso la bi Macron bɛ baarani dɔn na bi a lafiyalen bɛ parce que nuhun togo bɛ kaso la Segu Tunkara dimina Ben le cerveau dimina docteur Alayi Bokoum digida Asimi b'a ka palais kɔnɔ sɛsogo ɲimina a lafiyalen ba parce que a somɔgɔ t'a la foyi t'a la a somɔgɔ t'anw ye a n'an ye ɲɔgɔn dɔn Maliko dɔrɔn na bon voilà l'homme noir voilà an ka vie filɛ tantôt bon ni mentalité en tant que cela existe toujours coup d'état de bɛ kɛ en tant que ni mentalité ninnu bɛ an ɲɔgɔn cɛ a bɛn ala ka révolution tɛ ban coup d'état tɛ ban awa manifestation tɛ ban c'est la pure et simple vérité c'est la pure et simple trahison kana an ka dɛmɛ an ka fanga sɔrɔ aw kana justice to yen aw ye coup d'état kɛ an y'aw dɛmɛ poursuite kana k'aw contre la mais aw ye fanga sɔrɔ aw bɛ procureur kelenw bila olu ka anw malo k'anw lebu dɔ somɔgɔ dɔ sara nin na mɔgɔ joli ka adamadenya bɛ tiɲɛ nin na
beaucoup de gens vont perdre leur vie. Moko Gadamadian de Bekatien. Bon, ni ne be espoir di Makoroma, ni ne be espoir di Frasima. Toujours, ou be tentative ou ke. Mais baraka e fin du menye. Fani Badronga Bargate, Ani Fa Bambu ki ba bambu ka dien fan ben munu. Ni Adama deun janfa, kula bla ki kanumbaga la bla. Ni ala mila bla ka fuma ko tu nyamoko den tatola flene. Ala ko tiendi. Sora so bla kuna ko ala bengui. Ala ko tiendi. Autadine. Mais il faut que moi j'ai le courage de vous dire ça. Parce que Nami Chamanteni Oroniye quoi. Dobe bo pati golomba for là. Tomodo tout va bien, tout est rose. Il s'en fiche. C'est pour Tungara Sarao, ben de cerveau kankarlao, anga strato shilao. Mais souvent il faut regarder les rétroviseurs. Mais nebe siginga kumaka, yaninga bo kumala. Ne sebu Tungara kuma mon foshuina. Na digra asimina, okoroko asimite mali kuraire imagi. Ne sebu Tungara kuma mon foshuina. Na digra koloneli kelena neka boa kalama. Ne ma fo rezo ka ala kana here kengi. Mba fo ngo bonye ni fo adiguru la bo tiente gute. La preuve est que ne na obe kunkadiu. Ko ta wakati la neni jaw kumbe baroke, neni asimi be baroke. Ni ne mu yere wolo yere kumbe ne wuli, abeni koroneche. Nunu yere kumbe ne wuli de ambe baroke. Tellement kunkadiu. Depuis Adema ko ni fo na mo koroko na dron en fait. C'est pour ça moi je suis moi va faut que se be yelema ya fait non, moi je suis intact. La preuve est que ne tala mal là. Ou ene humilié, ku be don kasola. Mo djumé ne reçoit, Shogel Kilindron a colonel Chimane reçoit. Mais on m'a dit que la monnaie pour supporter bi. Mais aujourd'hui, moi, je suis un poids lourd de cette transition. C'est-à-dire, il y a des gens, qui ont la soluma, quoi. Il y a des supporters d'obé, qui ont la cachi, quoi. Il y a des supporters d'obé, qui ont mis supporter, qui ont la bla, quoi. Makoro mestran jo nyabi, makoro mestran on de nyabi. Mais, nous, à la dernière minute, nous, t'es M5 refait. On devait na, on m'a M5 qu'elle est malien, wa. Et puis, on va de sur la soude, on a Congo la couille. On va de sur la soude, Congo la couille. Wa, M5 qu'elle était malien. Wan beke ina fa beke lenye kwa hali lahara mogo bete kelingi ni mogo beke kelingi ala kira muna be foko anga sadi kuma do bente feka do la kwa donc ne be mu fotron président Assimi ngena anga hakili to nyogona amba u deme anta ke fenwer la mais ambe mu nya fo na be conseil mu di président Assimi yerema aka hakili to ayere la ambu drone fana président Assimi I hakili to yere la. La vie est très courte vraiment donc amena vidéo blanc rola yananga bo vidéo la amba fo anga auditeur bela jelengena kuma yin konna ama dabo ko ka Assimila gushi ama dabo ka fo ko Assimi mai mais Assimi ka kodo de ka mai aka fangama aka somogo simbo kuda ni M5 mo ka ministre mo mai M5 ka position do au ministère M5 mo wore bi se kana ke ko remplacer mais ka fon nyangami amena ni ade mai ya fait parce que somogo ya de ma amba be kalama ne re somogo ya de mai de ne benge ade mai awa ibeka kun kadne bay ne manta dugu ote criminel ka foko Assimi somogo adema ote criminel ne re somogo adema mais anga na somogo de taka olubla devana ayala je Sud-Afrique président koro e mu fo farafuma anga je kala je nyogo fe Pité Wimbota était un ancien. abela jere ni kuma me kuma bana peu awa farafimbe imagi mi ankande ka aya nduma hali feno direction ni to be fe gambla nyogona be feno de ko bokayata iba ame nyogo fara da mina nyogo fe ti ansala sabaliete sa anga benka nyogonche akadne Assimi ka ke Afrique sunjata di Assimi ka président ya ke fo ka shije akana bui o ne ka langini di mais ni mi ka famille d'abord droit il ta jiwo yo fe fra fo itala bebe bayila Ibeka a été élu avec 77%. Depuis Karim Gagernado Kungolo Bora, depuis Mogo te fait ka kumani fo Mogo dusu Bora la baina. Parce que limite be ko bela. Awana ma da anga Mogo be ga libu fe ke. Boubou Sissé no te, justice no te Assimi et de nodou et de justiciers. A pouvoir be e Assimi na bi. Nema fongo Assimi ka wuli ka ta foko ka fenga blade, nu to ko blade mo fo de. Assimi ka procureur nu mité de ko boba mako kono abu bedo abu jamu don. C'est tellement simple a pouvoir bala et kuruta ka président boy be de sa procureur boya. O ma procureur to e coroner de ya. A gen ka boy ndro mo ka lafia mais o tse ka boy. La preuve est que avec un ademai, avec la force de diadema mabi. Ça veut dire que on a détruit au débat arrangé bi mais à mani ay ndabla janfa mani walai. Disani mo janfa ala bi janfa. Mo ya kanumba la kashi ala bi la kashi. Mamun bi fait. Hali musomi ni ya fru ni ala kashi. Kasura bi fait ne ala mi la kashi ka fuma ko pou. Surasu ay to ka wajulu kala do blagata surasi ni krefe souvent. Ay to ka mani watara blagata wajulu do ni kukuna. Et puis chege baraka livre ndo be no. Ay ben le cerveau chege baraka livre di ni 5 colonel ma ko to ka kala. Il vraiment avec un monde anti-révolutionnaire barayi. C'est la pure vérité. Awane ka kuma ina digira la ça veut dire que tiena
vous n'êtes pas fait pour le changement. Awa Maliens be changement de nofe. Maliens te ko nyada la je ko Assimi cheka ngui. Ni Maliens somina la dongo do kabe ka ma famille d'abord yi. Ni Maliens mo blaka fuma ko tu nyamogodi. Anu nyaba oni vitesse na tola la. Anyaba na tola nyaba bolo jala. Mali de nyuma fefe be ni Maliens be kulina ni Afrique be kulina a China ou mandi. Ça c'est pas un bon signe. Il faut arrêter avec ça. Adema adama di untonye. Ni justice kele mega antonye adema di do. Pourquoi nous changer parce qu'il y a des parents bala. Aw parents tronga nafa dron koso avec la nation dénuement bella kashibi nous toko ka kane kashiradi na to nga doni yele ko abedi alache nous toko ta bubu sisi tede c'est pas bubu sisi wallahi neni korane che bubu te ne bubu ye kas bubu ki to ko fe ka mogodo dun kasola o ma pesi ko mala asimite ya bubu ka mogodo dun kasola ko mala obisa ka ke chugo jume do be ka boko bubu chai chien fosa asimi de présanye na asimi ko ni progrès numbu ya kuntekew e mo gen e mo fa faga o dembe krefe no me e mine o jombe mine e mo mi fa faga no fa faga tla ko den o le kaka baraka nyoko fe no ma bien touré la jombe bien touré là ça veut dire que toi-même tu es complice donc voilà la vérité awa be ka somo no me fe ke no ma dabla ne ba licita do ka vidéo ke ka beto fo aga na ne minimiser de il faut pas me minimiser de do be ta voix e che ambe se kutu wala détruire ça amène kata na ga wulu de ni jakuma de ni munu mona bola akula na yin radicaliser je vais enfoncer de parce que galontement tikera ka norona na ye mogo bla ka bon contrôle là ka mamana gando fabriquer mba do aboboro mun fanana vous allez me radicaliser et je vais aller en profondeur même vous nga conseil ko fayna parce que ma foi fanani ala tate awa mali mogo shika clanté mali njo foka dien wuli a ben ala na krache mogo shika clanté mali njo awa teke fana Assimi, ni be clanco de la croix, tu n'es pas un révolutionnaire. C'est la pire vérité. Tu as un témoin chinga dans la djeki tchekaingui. Ame malikour la, awa malien ko changement. Changement crotte ka M5 bon gouvernement kono. Kanani mo gouvernement. Ni aye malien ba toko fobi parce que on y for des changements de guerre la ngona. Anya oni banda o yede. Beyaw baula. Beyaw la je woni fe. Be kuma ka wula contre la koy. An be kuma ka fara ngo ngame wula contre la koy. Ma kuna jaradi. Ntendo ga la de. Yaro ni bita mo. Ambere kumena wuli ka o genga banda oto awni banda ode kumena awni banda o be de gen nyogon fe o de plan kumbe ngui menete do plan werla parce que ali ga dawo farasi geni munke ani Assimi ko jugu ke ne ala kana a dusu donner kono ko ne ka wuli contre là c'est pas ça que je pense mais auté mali croix jola ni abe ma famille d'abord de là 1.2 trait ni mami dalemba la ka boni corona ne be corona ta dien be ngana kan kalala a benana na krache ne ba tiere fo ngena kuyi awa ne ka kuma be digi mogo la o te mogo ngena mai fana c'est pure et simple mogo ne kulo manda doyi anna be fe ka transition yere deme ka bonga me manifestation do ke o accepter dama e problème ni parce que te fait fort de changement de lili kadou ou be do activité do 100 ans yere la ka tla ko blanc yere la o bébé ka ke mais les Maliens nous croient beaucoup Maliens mena don mami mi taye fasoko mun tate fasoko yi Président Assimi, aw sera sabalier. N'était pas maliki jaw ma blingo, aw be de bekake, aw be sans exception. N'était de détails do be neto rufo koy. Ne be dan worola. Ay opérateur économique a be le maka kaw yere ka mo wi. Au moins c'est pas bon. Mali opérateur économique ngena ma be munu ye Mali deme pendant la lutte du M5. Ulu be flek refe bi. Mone be ni ku faka suguba la eta marche. Che mo munu le be fambe di. Ne be ka mo lafia di. Ka aw yere fana lafia. A ben alache aya beke adimai parce que aw somo be adima malion ni sura sin somo chama adimai de abe somo aya ante fe ka me ko adima na tola do nene na ya ke ambe boamba lisita ka kala njebe kame aya sabali asra sabali iba kala ko makoro ni sonjale mba de benna bon makoro nya ka faiblesse don déjà a ben alache makoro nya ka faiblesse don bon a jato be jonya de awa be courage de soro France be mundo Amerique tado France be mundo Vladimir Poutine tado ala yere de français daka kegunga dama ka tieni dama français be se tieni mina américain te sola ala américain be fait ka tieni kala beta kalanke français di ils sont très forts en matière de destruction il faut pas minimiser la France de na obolo kele bana kele madame ne folo abe français gen aw somo mun ni français jera ka Mali ci avec la kana no somo kele ngi tuguni ci ante tegere fa ko la de ambe changement ne no fait 1.2 trait ala ga here ke Mali na somo were unana kabo sorosoro yoro la ambu togo munu photo be bla ne bu photo yere ta ka do arana aben ala na krache wallahi ala ambu photo de ta jeina parce que amena dugu jugoro kuma na
et puis yɛrɛ wolo mɔgɔ ma yɛrɛ wolo ka dimi faamuya o mɔgɔ ko Ben bɛ ka Asimi kɛlɛ Ben ye Asimi janfa o Ben ma Asimi janfa e ma ne ma yɛrɛ wolo labila e ma ne ma yɛrɛ wolo labila parce que ni ne bɛ ka kɛ o an tɛ fɛ ka kuma quoi finalement an bɛ kuma di a bɛn n'ala cɛ a k'an bɛn ciao ciao Asimi on t'aime beaucoup que Dieu te bénisse que Dieu bénisse la tradition ni Seku ka sun ni Seku Tunkara ka su in na kuma digira mɔgɔ min na non n bɛ dɔ wɛrɛ fɔ o dugu jɛ mun ka jugu n'o ye vous allez changer maa min tɛ tiɲɛ fɛ a tɛ miiri a tɛ tagasi hɔrɔn tɛ ni kuma in tɛ se ka diya o tigi ye ni n y'a mɛn k'a digira mɔgɔ la n bɛ bɔ ka video kɛ n ko karisa n ka digira karisa la quoi maliyɛn bɛɛ b'a dɔn nin ye tiɲɛ de ye a ye commentaire lajɛ a bɛɛ j'aime kɛrɛninw de bɛ ka bila dɔrɔn tellement ka di mɔgɔw tulo la bɛɛ bɛ ka kɛrɛninw bila bɛɛ nisɔndiyalen don parce que hɔrɔn kumaw de bɛ ka fɔ Asimi ye ne reçoit o Asimi ma ne reçoit o ala ni ala bɛ ne fɛ maliyɛnw bɛ ne fɛ a banna parce que ne tiɲɛ min fɔ ɲɛna o de tɔ aw bɛɛ ye méfier na sinon ne ni Asimi kun ka di dɛ a bɛɛ nana cɛ ne ni Asimi kun bɛ baro kɛ don o don ani jaw depuis ne ye Adama ko kuma in fɔ n ko nin tɛ changement ye dɔrɔn pouf u bɛɛ y'u tigɛ ne la ligne rouge ne ni Karim Keita ne ye campagne kɛ IBK ye parce que tu sais que quand tu n'aimes pas la vérité i ne tɛ se ka bɛn quoi o ye ne kɛcogo i ma ne ni mɔgɔ caman ka kɛlɛ ka ca ne ye campagne kɛ IBK Karim Keita ni ye ne wele ko ne ka Faransi to yen n ko n tɛ n t'a to yen n taara fɔ palais kɔnɔ o ye n'a sigi ko Seku Tunkara ko tu es très bien tu es un bon activiste ko tu parles bien tu es instruit mais n'i bɛ se ka Faransi to yen u y'o fɔ dɔrɔn ka sɔrɔ n bɛ ka n da falen bɛ sɛsogo la dɔrɔn sagasogo la dɔrɔn n sera k'o tu dugu ma i ka ne jɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ la kɔfɛ i ka fɔ ne ma ko ne ka Faransi to yen o don bɛɛ ne ye IBK bila awa ne ka ligne mɔgɔ si tɛ ne changer o kan ne bɛ k'aw de dɛmɛ o mais ne ka n digira aw la su in na o kɔrɔ k'a fɔ ko ayiwa c'est ça dɛ donc maliyɛnw an bɛ video bila a yɔrɔ la caman fɔra ka ban